C'est par la France qu'on a appris que CEDEAO ben a mis, en tout cas, il va sur le Mali, parce que vous êtes chunté, communiqué avec l'État ou l'Union européenne, j'ai gagné Kalama, journalement Bona mais à bout de l'Union européenne, CEDEAO mais il dit que la CEDEAO doit venir à mi-octobre. On en a démarché le 17. Cette fois-ci, présent à Radé Nana. Aïe ni moufoko d'affaire Djamana Chama. Krenkren Niger président, on est au bébé une position Kelenga. Dimashi Temene, Ghana président, n'allait CEDEAO bi à président, allez nana toka chila. Anachi minase, anga ortem name. C'est un messager à la fois en mission d'inspection au Mali. Nana Akufo-Addo, le numéro 1 de la CEDEAO, de surcroît président de la République du Ghana, est venu transmettre le message de ses homologues des pays membres de la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest au Mali. Une annonce faite lors du dernier sommet de la dite communauté relative au respect du délai de la transition et de la tenue des élections générales. Au palais présidentiel, l'hôte du jour a eu un tête-à-tête avec le président de la transition, le colonel Assimi Goïta. Pas de communication à ce niveau. Après 1 heure d'échange de vues, les deux chefs d'État ont rejoint les délégations pour faire l'état des lieux des projets entamés par la transition. Ici, le président Nana Akufo-Addo a eu droit à plusieurs présentations. D'abord, un exposé sur la situation sécuritaire sur l'ensemble du territoire national pour lui permettre de comprendre les contraintes auxquelles la transition fait face. La protection des populations étant une priorité. Également ont été abordées les questions de corruption, base de la justice sociale. La transition y accorde une importance capitale sur demande du peuple malien. Les efforts fournis dans le cadre du recensement administratif pour un fichier fiable ont été rappelés, un préalable à l'organisation des élections générales. Après ces échanges, le président ghanéen, président en exercice de la conférence des chefs d'État de la CEDEAO, nous a laissé entendre ces quelques mots arrachés. L'autorité m'a envoyé pour venir discuter avec le président de la transition, le président Goïta, l'évolution des choses ici au Mali. Bon, c'est tout. Alors, vous avez échangé en tête-à-tête avec le président. Qu'est-ce qu'on peut retenir? Rien. Wartem Sirabachili, ma cousine. Ako Ghana président anana CEDEAO jamana toka chila anu togola kana laje kalafuli alabenini alaben chugobe chugwa jonela ani chika mimbe CEDEAO président to da ko lase mali nyamogoma ako hukumu konna la uye nyogonye chamanke folo kera aéroport salon kono o kofe Ghana président ani Hashim Oufla uye nyogonye sokono ka kuma presque chama o kofe jama kulu min bɛ Ghana président ko ani Hashim ka kulu tɔw olu ye ɲɔgɔn ye ka kuma o hukumu kɔnɔna la Mali ministre de l'administration territoriale ale ye lakana lakanabaliya waralen bɛ cogoya min na a ye o ɲɛfɔ Ghana président a n'a ka délégation ye k'a yira k'a fɔ bi lakanabaliya bɛ cogoya dɔ la n'o kɛlen bɛ gɛlɛya ye gouvernement ma bi k'i ɲɛsin kalafili ma ka d'a ka hadamadenw lakanali o ka bon ni diɲɛ fɛn bɛɛ a ko filanan fana ko kɛlɛ min daminɛlen bɛ yurugu-yurugu o kɛbagaw kama ni o bɛ kɛ sababu ye k'a to sɔrɔ bɛ kɛ ka tila mɔgɔ caman ni ɲɔgɔn cɛ hɛrɛ ka na ni ko o kɛlɛ min daminɛlen don ko o bɛ ka san sɔrɔ o ye jamanadenw faba ko ye lutte min bɛ contre les choses de la corruption a ko sabanan Mali mɔgɔw y'a yira Ghana président n'a ka ɲɛmɔgɔw la kalafili tabagaw olu tɔgɔ sɛbɛnni min daminɛra recensement min kɛra kalatalaw olu tɔgɔ sɛbɛnni min daminɛra hakɛ min kɛra o kɔnɔ o y'o yira u la donc o kɔfɛ bɔlen Ghana président u y'o ɲininka a ko a nana président tɔw ka ci la Hashim Bara donc ko a nana o de la k'u ka ɲɔgɔn ye la ko mun bɔra a kɔnɔ ko foyi k'a t'o fɔ mɔgɔ ye ma bilara ye an ye élément min sɔrɔ a kɔnɔ o fɔlɔ an y'o sɔrɔ Cher Daniel ka reportage min kɛra an k'o lamɛn. C'est en tant que président en exercice de la CEDEAO, la communauté ouest-africaine, que le chef de l'État ghanéen Nana Akufo-Addo était au Mali hier, à Bamako, lors d'un entretien avec le chef de la transition Assimi Goïta. Le président ghanéen a insisté sur le fait que les élections devaient se tenir à la date prévue
fin février de l'an prochain à Bamako. Serge Daniel. Le président ghanéen Nana Akufo-Addo et le président de la transition malienne, le colonel Assimi Goïta, ont eu 2 entretiens, un tête-à-tête et des échanges en présence de leurs 2 délégations. De sources proches des rencontres, le colonel Assimi Goïta a fait un plaidoyer de la situation, les problèmes que rencontre son pays, le Mali, notamment l'insécurité, les chantiers ouverts, notamment les assises nationales annoncées. Assimi Goïta a parlé comme d'habitude calmement, mais avec clarté, confiant de ses proches. Sur un autre point, l'affaire Wagner, il a rappelé qu'on lui cherche des poux dans la tête et que son pays, là, à ce stade, a rien signé avec cette société privée militaire russe qui utilise des mercenaires. De son côté, d'après nos informations, le président en exercice de l'institution sous-régionale a pris la parole pour rappeler les militaires maliens doivent respecter leur engagement en organisant les élections présidentielles et législatives fin février 2022. Nana Akufo-Addo a rappelé également qu'avant la fin de ce mois d'octobre, les autorités maliennes s'étaient engagées à rendre public un chronogramme de tous les actes à poser jusqu'à la fin de la transition. En clair, la transition se termine quand? Serge Daniel, Bamako, RFI. Serge Daniel, le konanye Kiora Doniso. Ako Ghana président ani Hashim ga ɲɔgɔn kono. Hashim kɛrɛfɛmɔgɔw ulu ɲiningale u ko Hashim ye kuma ta ka fɔ a ye lakanabaliya a waralen bɛ cogoya min na Mali kɔnɔ a kɛlen bɛ ka gɛlɛya min lase ɲɛmɔgɔw ma ani cɛsiri min bɛ ɲɛmɔgɔw senkɔrɔ ka lakanabaliya ka se ka fu siri u la. A ko filanan u ye a ɲɛfɔ Ghana président na ka délégation ye ko jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka sigi ka fɔ ba dɔ labɛn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye assise ye ko o fana o makɔnɔlen bɛ kosɛbɛ jamanadenw fɛ kuma caman bɛna fɔ o kɔnɔ. Alors a ka kan o sigi ka fɔ ba in o ka kɛ o mana wolo mun na o nafa fana bɛ jamana ye. A ko mun ye Wagner ko ye ko Hashim ko a ma k'u b'a fɛ ka ɲimi de sɔrɔ a kunkolo la jagoya ko ka sɔrɔ ko ɲimi t'a kun na ko Wagner ko a kuma t'a ni cɛ si cɛ ani cɛ si ma sigi a kuma kan. Cette partie français do tubabukan do a ko on veut me chercher des poux dans la tête zana don dɛ a kɔrɔ ka don dɛ. O b'a fɛ ka ko danna ka se ka ko dɔ kɛ ka kun sɔrɔ na ka jalaki danna ka ngalon jugu danna ka ngalon jalaki danna walasa mun b'u kɔnɔ ka se k'o kɛ ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ. C'est ce que ça veut dire en français. On veut me chercher des poux dans la tête pour raser ma tête. O b'a fɛ jagoya k'a fɔ ko ɲimi bɛ n kun na walasa ka n kunkolo digi parce que n kun ganalen b'u kɔnɔ u t'a dɔn u b'a dalu fɛn fɔ ko non ko ɲimi b'a la. K'an ka lajɛ ko y'an ka di fɔlɔ k'u b'a fɛ ka jugu ngalon de danna walasa ka fɛn dɔ bin kan mun b'u kɔnɔ nka u tɛ se k'o kɛ n'u ma ngalon danna ko Wagner ko wallahi a kuma tɛ ni cɛcɛ wa ni mama kɛ. Vous savez, c'est très... Pourquoi j'ai joué ça? Serge Daniel est très subtil et Touaboukan est très subtil. Denmisɛnnin bɛ kuranɛ kalan furu nka a tɛ se ka wajili kɛ. L'interprétation, la lecture de l'esprit des mots n'est pas donnée à tout le monde. Et ça ne s'improvise pas. Ako Hashim ko on veut me chercher des poux dans la tête. Ou va faire diagoya ka Wagner ko dangu. Wala sa ka nyangati do binga ka soro tiete. Ou bien ko kodo de la. Pour que ka se ko kola waleya. Ou beta fo dien ko mba fe ka nenke ko ka soro tiete. Vous comprenez? Alors l'analyse dit quoi? Ogma John de Wagner Koda Hashim Naya. Et si on essaie d'analyser, mon folo munumborani Wagner Kore ka ko burutu o be Hashim kerefe mogodi. Assistant médical Fombo. Exactement. Confiant de ses proches. Sur un autre point, l'affaire Wagner, il a rappelé qu'on lui cherche des poux dans la tête et que son pays, là, à ce stade, a rien signé avec cette société privée militaire russe qui utilise des mercenaires. De son côté, on veut me chercher des poux dans la tête. Qu'on veut me chercher des poux dans la tête. Comme nous tara foko Wagner Bernale ou de ne djougou ou de ba fe kadana. Munu meka bo ko amena ni Wagner ye Mali kono ko ulu ye an djougou de ulu de beka ngalon danela wala sa doka ferenema. Réfléchissez. C'est Hashim qui parle cette fois-ci. Le président de la transition. Touaboukan on veut me chercher des poux. Qui veut abattre son chien l'accuse
Mami ba fait kaka wulu fera ibe fangalonda la. Mami ba fait kika wulu fera ibe fangalonda la. Ode to kana qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Mami ba fait kamrodo kundi jagoya ibe ngalonda la ko nyimi ba kuna. Akuba fait kangalu ngalonde dana. Ojo ngalonda Hachim. Et pourquoi départ d'Amine Hachim m'a communiqué que c'est faux. Pendant 3 semaines, journal be bonay. Sente mo be bonay. Munga sur Hachim no be bonay. Anachim ira kumana, ube nale. Dans 2 mois risu be nale. Dans 2 mois ube jigina mali kono. Dans 2 mois ube nale. Ni waraba kulera jakma deni be do. O pendant 2 mois ou 3 semaines, Hachim m'a beaucoup tiente. Nga kosa ina Hachim go kuba fe kan galonde dana. John ko munu meka boko Wagner be nale ka benjugu. Oh, ako Ghana présent, oye kumata, oko surasu, awe leidu minta au kanka time. Ghana sous présent krefe mogo, oko ko présent fo Hachimi, que les militaires maliens doivent respecter les engagements qu'ils ont pris. Que leidu minta au kanka time kren yala kalafli, kalabe kake février 2022. Oko Ghana présent fo Hachimi, ko sere nyemgo ko kana foye. Ko wula munga kalafli la beni au wagatu au kaboko nyefo ouye yani kalo sache. Oh, David Baché au fanabena élément wore dama ango fanalame. Les élections au Mali auront-elles lieu comme initialement annoncé en février prochain. Une délégation de la CEDEAO conduite par le président d'exercice de l'organisation régionale, le Ghanéen Nana Akufo-Addo, ainsi que le médiateur Goodluck Jonathan, était à Bamako hier pour rappeler au président de la transition ses engagements. La mission ouest-africaine ne s'est pas publiquement exprimée à l'issue de cette brève visite, mais un communiqué publié dans la nuit par la présidence malienne laisse clairement entendre, David Baché, que le respect du calendrier n'est pas la priorité. Oui, alors, aucune annonce formelle dans ce communiqué publié par la présidence malienne, mais le plaidoyer auquel il donne lieu pour un allongement de la transition est plus clair que jamais. Le président de la CEDEAO est venu soutenir le respect de la durée de la transition. Eh bien, le président malien, Assimi Goïta, ne lui répond pas engagement. Cette durée a pourtant été fixée dans la charte de transition signée par Assimi Goïta, mais il répond théorie, c'est le mot employé, une théorie jugée loin des réalités objectives. Le président de la transition affirme que des voix s'élèvent pour signifier la détermination des Maliens à faire valoir les assises nationales, de vastes concertations qui se concluront mi-novembre et au cours desquelles le chronogramme électoral doit être précisé. Le colonel Assimi Goïta évoque une unité d'action du peuple malien qui prônerait la prolongation de la transition et qui solliciterait l'accompagnement de la communauté internationale et de citer comme preuve de cette volonté populaire des appels diffusés dans l'émission de Juan Gomez sur RI. Enfin, reprenant un argument lancé la semaine dernière par le ministre malien des Affaires étrangères, la présidence malienne invoque la situation sécuritaire globale du Mali pour conclure. Il ressort un impératif de sécurisation des populations plutôt que de chercher à les envoyer à tout prix à des élections. David Bacheko, ce qui a formé Ghana président ani Hachim Tché. Kabane fanflashima nyefolike kuma wulamuka kunga adugusejebe présidentiel communiqué do seben communiqué mi nibese ka Mali wi kuma kan mun fo ani hakilina munu nafasa Ghana président ko ibodo ako folo présidentiel ka communiqué la Hachim ya fo Ghana président yi ako Mali kono bi ni ma chama nyininga jamana den fanba klabe benemba kambi ka fo kuski ka fo bami benake on nafa ka bo o sigi ka fo bami no kanga kunche novembre kalo kletan ani woro nga bi shogal kwa makabla rafu décembre 25 la Assisi ya bombardera tuguni a laban fo mois de décembre donc ko on nafa ka bo kosobe malion ako flana ko Mali jamana den fanba klabe bi u ka laɲini ye ka fɔ transition dɔ ka fara kan cɛsiri ni baara minnu bɛ sen na u ka se ka tɛmɛ ko mɔgɔw bɛ ka bɔ ka weleli ni laɲini kɛ Mali bugudaw kubedaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fan bɛɛ ko ka dɔ fara transition kan ko misaliba ye mun ye Juan Gomez émission min kɛ o don RFI la ko n'i y'o lajɛ yɛrɛ ko Ghana président y'o lamɛn ko n'a tun y'o lamɛn k'a b'a ye ko bɛɛ ko ka taga n'a ye
ne ko ngone dogone Hashim wallahi a hina benna ama Wan Gomez lame no ama lame Hashim abe bil kono conseiller munu tara foy Wan Gomez bekata émission na me a don soma Hashim ko Ghana président ma kuma kan labana ko kalafli keli bi abe geleya tellement que lakana baliya ko waralen do a émission kelen kono mo folo nana ka fo ko ka transition ka bunte fo 112 sanani ko fo ka assisi ke flana sabana mi nana woro mina o ko kalete ka kele min fami ko kunu ko kalafli keli ka do fra transition ka ko ri tun ale fele ko nga ko bi ale sigalendo parce que kale be ka menyemgo da ko ka assisi ke ni assisi wolo la wogati mina ka transition bla ko la ko assisi be ke kubeda bela ka ke buguda commune kono cercle kono arrondissement na Bamako ko nga ko mo kilomètre ka fo bi ko lakana balia be chuka mina ko kala fliti yake ko or lakana balia o yeka mugo de lakana ku kisi sayama o ko assisi du yeka mugo kilomètre wolo ka ta sigi o buguda kele ngono ko election tsara ke commune kele min kono ni mugo bla ko ta kalata bingali kele be kuka e ko mugo ka tu sigo dugu kele ngono tuguni kuka kumae kale mase ka fo au même moment que vous avez fait l'élection, c'est la sécurité B. Ni mo tra kalata la. Terusu bena biuka. O dugu kele mo baka foko mo ku franyo nga tuguni ko ka sigika kumai. Kale ba re nyininga. O kuma ko mo mo asizika o mo te voter wa. A Wan Gomez ko ça c'est une remarque pertinente. Que si on peut faire des assises partout, c'est qu'on peut faire des élections partout. Depuis de Kerafin venana ko fait. Ado nyere dale me kala mendoni Ibu Diaw awageto Ibusi re kumata Ibusi re ko ko Wan Gomez ko chere la ko aline doe bi wi adaka kantiga video be ka yala ko konna la leta do collection be ka chuko mi ko nga ko nyemo be ka fotu kuni ko ka assisi ke kale to ko funa be ka chuko am no do ko ko Ibusi ta ka ere nyini jona ngolo no il est très balé Ibu Diaw Ibusi Longo nyeni me Wan Gomez ko Hashim ko ese ko Ghana président Wan Gomez la me muno Hashim amala me Hashim abe sibar la te sole ga wuli kala me ou be ser de kay ba sur trace ba dro ko 80% des personnes disent que ko wata ah non ala ka Hashim kisi wala ngani yakay ala ka kisi oh ningana tay. Mais là où Nyembalo kala kumina, ka Florence parli kala kumina, Guinée-Bissau président Macron ya fo kibe bara mina wala sa CEDEAO kala yinin kala sabati Mali ni Guinée kono. Guinée-Bissau Mali abe CEDEAO kono. Hashim Terido anana boye. Florence parli ko kanya fo sajoye. Smaya beke kala flila. Kololobe ala. Wako opposition ko Mali dafe dugu chama sonembo ma ko krenkrenya la mbora Niger président fanabeti ngama dugu tofo oh Alassane Dramane Ouattara anyoka fin kalaya a code élection dati Financial Time qu'on a été négocié na ma ke sanction beta kunu lundi Ghana président bora dimashi Hashim communiqué bora kuna sini lundi Niger président Bazoum atrak les fla visiter la Burkina au Clefla visité Banakunu. A Banou est communiqué minke. Malik là, le président ghanéen, Mohamed Bazoum et Oro Christian Kabouré se sont dit préoccupés par la situation en Guinée et au Mali. Burkina président, en Niger président, beaucoup de relèvement Mali, situation en Guinée, situation. Les deux présidents appellent à la mise en œuvre des décisions des sommets de la CEDEAO. Président Flau, ou Boraka Fokuba Nini, Guinée Nyamo, Ani Mali Nyamo, fait CEDEAO Yemounini. Concernant le Mali, les deux présidents considèrent Bazoum et Burkina président au boulot, aucun argument ne saurait servir de prétexte à la non-tenue des élections à la date prévue. Côte d'Alou Foy, Anil Laninu Foy Tessé, qu'à élection Boli à Dorokoro Mali Konoya. Donc comptez, Alassane, Mali pays voisin, Djamana Djolkeleme Karnakouri, Wolomvla. Mauritanie présent, Mauritanie te CEDEAO là. Le président qui black na Hashim Mininga ko ni Wagner ko tien akoka jigibe Francika Guinée-Bissau président otara Makorombara o kaka de université jo ani Sénégal minawna atara Guinée nga hera ni Makorombara Alassane Dramane Ouattara ni fo
mardi passé ani Macron ye dumuni kɛ Fransi ka milliard ba kelen CFA juru min bɛ Côte d'Ivoire la Fransi ye milliard 800 ka jɛr'o kɔ k'o di Alassane ma k'a k'o don nafa la baara ka tila ka milliard caman juru don Côte d'Ivoire la. Est-ce que vous comprenez? Il faut lire les analyses. Mardi passé Macron ni Alassane ye diinɛ kɛ Fransi ka juru min bɛ Côte d'Ivoire la 1000 milliards Fransi jɛra près de 800 milliards kɔ kan jɛr'o kɔ ka tila ka juru wɛrɛ di Alassane ma o bɛ di gansan Guinée-Bissau président taara ko ekɔliso tɛ mara sɛnɛkɛla tɛ yen Macron ko n b'a bɛɛ di ba tugun kɔ dɔrɔn Niger président o fana kumana kunu ani Burkina président k'a tɛ tɛrɛmɛ Mali entouré bɛ ni pays jɔnw ye Sénégal Niger Macky Sall ko a tɛ tɛrɛmɛ Sénégal ko a tɛ tɛrɛmɛ et fait Niger ko a tɛ tɛrɛmɛ Burkina an dafɛ dugu k'a tɛ tɛrɛmɛ Côte d'Ivoire an dafɛ dugu k'a tɛ tɛrɛmɛ. Est-ce que vous comprenez l'isolement, l'encerclement? C'est de ça que je cherchais depuis longtemps. Nabouna bebolo bi kungolo la. Bebolo bi kungolo la. Alors, en grand frère ABBS, ou qu'on n'a pas que sanction menale, sanction sur le anga BS la main. Ah bon, c'est là où on a là. C'est là où on a là. Anana, anana autorité transitoire ou aussi. Il y a que la benga fouille de masoro à la benga masoro à la ou karate. Yes, on me sait qu'à signer mon laisse. Parfait. Maintenant, on me sait qu'à signer sanction parce que on ne confond le charte donc constitution le coup d'état pour la constitution on est pas là qu'à le faire a fɔra ka bila ale ke maa o maa i kɛra sababu ye ka transition ni lasumaya ou bien ka a ko bali sanction individuelle o bɛ ta i contre la fo ka bɛn dɔw la ka bila o kɔrɔ ye k'a fɔ sanction individuelle o kɔrɔ ye k'a fɔ ko gɛrɛtɛ bɛna sigi e la e bɛ se e min y'i sigi Cap Mali président la k'a kuma fɔ ayi donc i tɛ voyager i ka sɔrɔ fɛn fɛn o b'o minɛ ayi i tɛ fɛ k'a si mun tɔgɔ fɔ parce que o ye ne terikɛ ye an tulo bɛ nin na Bamana, on est pour le nom. Bon, maintenant, ni ko kana kɛ cogoya min na c'est clair, il faut s'attendre à des sanctions. Ça c'est clair parce qu'il faut le kabila. On va faire mana kɛ sababu ye ka transition la sumaya ou bien k'a fɔ ko bɔ a sira fɛ sanction individuelle bɛ taa o sanction bɛ se ka kɛ jumɛn ye donc il faut savoir o sanction bɛ se ka kɛ jumɛn ye. Donc, il va continuer de se cacher, geler, et tu sais qu'à voyager, quand tu es sur le boulot, continue sur le boulot, et tu sais qu'à voir là, il y a signature, au niveau de la BCAO, pour me geler. Pas mon problème pour là. Au niveau de la BCAO, Malika sort, Malika Warmi. Oui, ça veut dire que. Antisera Moraola. En tout cas, moi, mon fera la signature de Barakeblé. C'est là le danger. Donc, au corps de Kafo, c'est ça. Ma Kera, mais la misalita. Au corps de Kafo, Asimuni, Shogal, signature de Seka, Angawar, la Boblé. Exactement. Sanction Tara. C'est là où fait. Parce que ça ne peut pas jouer les deux comme before. D'abord, la formule. Entre parti africain, qu'est-ce qui se passe? Ni Oluka signature générale la signature c'est la baraka c'est-à-dire que au cours de ko BCAO c'est la baraka nous au lieu blé donc il faut de c'est comme si tu fermes la BCAO on a même misalita BCAO problème Côte d'Ivoire problème entre la Côte d'Ivoire wakati dɔ la parce que o ye ɲɔgɔn de kɛ Gbagbo la o n tɛ ni mɔgɔ hakili b'a la CEDEAO fermera Gbagbo en Côte d'Ivoire donc la signature de Laurent Gbagbo n'était plus donc sara ko gɛlɛyara n'i y'a mɛn sara bɛ kɛ tout ça il y a des opérations m'a fɔ ko BCAO ye wari di mais opération bɛ tɛmɛ banques de fɛ et c'est la BCAO c'est la banque centrale qui gère les banques toutes les banques c'est-à-dire que ni CEDEAO ni BCAO datugu la dɔrɔn banque fɛn fɛn bɛ a bɛɛ bɛ datugu. Donc il n'y aura plus de transactions bancaires. On est parce que nous, la signature, nous voulons qu'on était blé. Entre la Côte d'Ivoire et Ouattila, ce qui s'est passé. On a tellement que Gandé Barka Bogara. À dos, aéroport là, on a quand même fait pour moi. Quand on a fait des grenades en fait.
ne ye nkɔfilɛ ko b'a ta tɛmɛ ne yɛrɛ y'u ye quoi ne yɛrɛ sara ne ko non ko sama bɔ a tila bamanan je te jure a don an bɛ se ale fɔlɔ dɔrɔn ni j'étais avec Chana Chana il peut témoigner ne ni Chana de taara ɲɔgɔn fɛ et puis c'était le camp Babo qui nous avait invité en kelen dɔ mun fɛ ne ni Chana dɔrɔn tɛ il y avait des journalistes de la sous-région c'était pour faire passer en tout cas leur vision de la chose bamanan aéroport la an bɛ se an ka hôtel la a don bamanan an bɛ ka kuma de f'i ɲɛna dɛ a don yɔrɔ tun bɛ kuma de la c'est dans le hall de l'hôtel. Donc il y avait un camp qui disait que c'est le Mali qui soutient les forces nouvelles. Quelqu'un qui a fallu que non, que c'est pas vrai, que le Mali même, qu'il y a que c'est ATT qui est en train de payer le salaire des fonctionnaires ivoiriens. Comme on a voilà, inscrit. On a des choses comme ça. Il y a où discuter là. Bamanan ne bɔra n la chambre kɔnɔ n ye n ka téléphone ta Makan Kone j'étais le président de la maison de la presse n ko Makan i bɛ fɛn fɛn la i b'a bila i bɛ taa ATT fɛ yen i b'a fɔ a ɲɛna mun bɛ ka fɔ a yan donc n'an m'a janto maliyɛnw bɛ yan ils risquent d'être pressés dɔw bɛ k'a fɔ la ko ATT de bɛ ka fonctionnaire ivoirien sara la bon nous donna dɔw kulo la sont ka maliyɛnw attaqué le Mali est coincé il bɛ kan ka mun kɛ Mali ka déclaration dɔ kɛ et je crois que a waati la Mali ATT ye déclaration dɔ kɛ en tout cas pour nier que Mali tɛ ka fɛn sara la ivoirien fonctionnaire sara la bon le communiqué va laisser que ça va mais cela a apaisé la situation bamanan en gros c'est pour te dire que quand la BCEAO va fermer les banques, c'est-à-dire que Bamana, on ne pourra même plus faire de salaire. Bamana, en gros quoi. Et que nous, dans l'administration en Côte d'Ivoire, ce sera très très difficile. Alors, alors, qu'est-ce qu'il BS explication de Nere Tumaro mi from. A quoi effectivement nié Saria là-bas on a dit, c'est d'ailleurs Jamana B, avec un trésor, avec trésor B, Wari B, BCAO de Kono. Bangu Drontede, Ali Jamana Trésor, Mali Trésor, BCAO de B, Jamana B. Au pour que Warka Bo, moi ça va débat signé. Président, Premier ministre et ministre des Finances. Pour les sanctions min fort, comme Mogo ne ka kewale, ane kumakani kokera sowe ka élection keli bali. Ebe nyangati était la domble CDAO Kono. Yoro drogu temele Mali suspendé à CDAO là. Ou est lettre sebe. Ou kiri nobe Mali jamana kunkan. A kiri tetige blé CDAO tribunal nyakoro parce que Mali nyongirlendo. Donc nous y mogom ninadje président ko assisi, premier ministre ko assisi, on en a wolo élection a dati poussera kalo saba kalo nani. Recensement maquet, collège électoral m'a convoqué. Aux décisions Bora, président Fanfé, à Bora premier ministre Fanfé, à Bora ministre des réformes Fanfé, à Bora ni Fanfé. Ou mana sanction ta Lukama, président a signature tela codomblé, premier ministre a signature tela codomblé. On nous la signature la codomblé, au signature tese ka wari la bo bangila. Abi comme ni konti be tongo la ika bangila. Et denga signature tese ka wari bo eka konti la. Et de be shekita. Ka wari hake sebaka ka signé ka di dema akatabo ni ka signature jate blé ministre des finances kelenga wari signature tseka bo faut compte signature saba président premier ministre ani ministre des finances ni kele a fora ko signature ya je wal mo ko signature jate lente blé war tseka bo utara ni Laurent Gbagbo etambi effectivement à l'époque Babo Bella Watimina, Charles Blé Goudé avait un budget de 1 milliard par mois. Reportage sur TV5. Charles Blé Goudé, milliard Kelene Tumedama Kalo Kalo, il logeait dans la suite présidentielle de Hôtel Ivoire. Blé Goudé. Quartier Bekono, Patriotou Toumbe. Ni la fiabou de mo Clémé ou Patriotou Gagnemoé. La fiabou quartier Besseti 1 à Cap Antenumbe. Chaque jour, aucun clé du monde mettre dauma. Donc, on s'y clé nous. N'a qu'au propre
C'était ça le général l'a eu. Il avait un fonds de guerre. 1 milliard par mois, Charles Blé Goudé. Pour mobiliser les patriotes. On en a qu'à Bissau de tickets. Babola. Faut Babo Bora Kabe. Monnaie créée, mur, monnaie ivoirienne de résistance. Or, CNT, assistant médical Fomba Fona communiqué, quand il loi pour l'Assemblée, la Cour Malika Warakura créé. À quoi j'ai déposé sur la table du CNT 5 propositions pour la loi portant sur la création de la monnaie cryptographique et de la Banque centrale nationale en République du Mali. Foma ko kanga bangi créé, kanga war créé. Ko wari, o jigi beke sanu mambaray. O sanu bola fenfebe, ko beka sanu bola boshi, sanu boro boshi la kadi Malima. Nationaliser toutes les mines du Mali. Au Canada ka mini munumbe ya ko ka boshi Canada la. Afrique Sud ka mini mbe ka bosho la. Australie ka mini mbe ka boshi ko la. O te do forato e keleke baraka. O fomba tay. Ani ko ka mobili be immatriculé ro ko ben nationaliser. Fomba ka loi ka ya déposer. Kaujim Ghana président Boleya Akmana anga Kaujim nome. Lancer un message ferme pour parler pour que les élèves de la transition poussière de ça pour nous arriver à un message fort. Non, je parle en tant que président de l'INSET. Nous allons organiser dans la Sona une appareil pour la communauté, les membres du bureau exécutif et le cadre de la CET. Ce que l'information dans le pays, c'est vrai que comme tout Malien, il y a eu son excellence du président Mané, Anana, il a été reçu par le président de transition, son excellence Hélène Bertrand Tassino. Mais moi, je forme mon entier, les deux mais nous, non, il n'y a pas eu de communiqué officiel. En tout cas, venant de la partie ghanéenne qui représentait la CEDEAO. Dans la Jamana Bella, à la Moulampi, vers la Bon, on est des fois en transition, c'est une barre de Goumalabi, qui est à Bala. Il a un Bala, la Calambala avec le Bravo. On a la Calambala, mais c'est comme élection, comment le Sénat, transition pendant 4 jours, vers la Calama, format de février. Donc, ça, Belgoro, Calambala, on fort. Il faudra que les fait, il faudra que les fonctionner, donc, il y a plus matière là, sur la parole, elle est manquer de fonctionnalité là. Donc, vraiment, je pense que ce n'est pas un secret de professionnel. Donc, comment nous baisser là, nous, qu'à fois, est-ce que c'est là où on a pu témoigner. Je crois que le peuple souverain, on a demandé ma position politique. Nous, on a une question de principe. On est au fort et nous savons que quand elle est répétée, parce que la répétition est la musique. Elle a voulu qu'il fallait nous manipuler là. On fallait nous là. C'est-à-dire que la politique, il faut être pragmatique et réaliste. Demandez une autre taille. Nous avons que les demander pour nous. Vous avez des milliers de casques des Nations Unies qui ont un mandat ici. Vous avez aussi, nous, membres de mai, les partenaires techniques et financiers. On m'a dit que l'élection avec la vie donc vraiment, il est bon à manier de revenir à la machine. C'est-à-dire que fixation de fétichisme électoral, on n'est pas comme ça. Mais s'aliser dans la tradition fraternique. C'est des fétichismes il y a quelque chose qui des élections. Mais quand il y a un peu de tout, il y a un état donc il faut une voie de la raison. La voie de la raison, ça veut dire quoi? Il y a un fond comme lui, il faut combiner en février. D'ici février, on a donné de la bonne voie. Pour le moment, il y a des gros coffres. Et qui s'est mobilisé. Il y a plus de côté. Moi, il faut que je me dise
nous maintenant au contraire, le beau fan de Bouban, de façon de jouer, alors qu'avec Dieu là, on ne sait pas. Oui, élection ou pas élection, Malien de l'Ibissé à Barobi, tellement la vie. Élection ou pas élection, la Canambali a détruit la casse, il y aura mon avis. Il y aura des photos aussi. Élection ou pas élection, il y a une manière de demander entière. C'est ce qu'on appelle la dimension endogène de la crise. Si nous avons un élément, on est faut qu'on fait foi à l'important patriotisme. Parce que nous, c'est notre conviction. On n'est pas démagogue, on n'est pas populiste. Non, on est réaliste. Assimilé à beaucoup de bénéfices, pour transition de respecter. Choguer dans la CNT, la carte de respecter. Au français de l'Union, mais nous, il y a un peu de droit là. Mais on a c'est quelqu'un, un imam on a de droit là, pour nous avoir, c'est quelqu'un. Parce que, les avoués, nous sommes de l'Union, nous sommes barrés. Nous, on va du moins s'associer au pouvoir. Avec tous les musées. Nous avons dit, il y a quelqu'un 2 semaines juste pour travailler au pouvoir. Alors, on va transition pour 10 points de revendication. Parmi ces 10 points, pour transition, lesquels étaient frappants, pour qu'ils prennent la communauté nationale et internationale à témoin. C'est un appel à Matala à Foulamber. C'est quel nouveau? Alors, avec l'international. Bon, avant, il faut dominant. Ailleurs, il faut qu'on sortir pour venir à bord. A clara tout avant d'Aldoroma, pour moi, on dossier pour contrôler, il fait un béfo, accord mis en il fait un béfo, 10 points décliné en 17. A échoué de la qualité, nous avons au dos, au caquet. Et pour au béfo, tradition d'Asie, pour les qualités. Alors, moi, si je vois celui sur le ministre de réforme là, qui dit que la ministre des Affaires étrangères, la ministre des Informations, quand on parle de questions de réforme, la communauté de la soirée regarde la montre, puis ça m'aide. Ça veut dire quoi ça? Parce que maintenant, il a avec la ministre de sa vie, il faut arrêter. On a tiré pour nous, on a Madame Navarre, c'est-à-dire qu'on ne peut pas lui passer. Et puis moi, on n'y va sortir. Ça va déranger. Parce que pour répondre à cette question, allez au fond. À un moment donné, l'impertinent patriote à Sini, il est pendant le montaron pour donner une chance à la réussite de la transition. Malien baisse au moment. Moi, je suis choqué de Nana. C'est un tel là, ne pas tester. Il y a un fan de campagne, il y a un fan de campagne. Il y a un fan de campagne. Il y a un fan de campagne. Vidéo qui est active nous travaillons dans la classe pour me faire taire, me terroriser. Mais le temps m'a donné raison. Parce que lui, il choquait le choquait a échoué déjà. Parce que le problème est faut le devient actif au chef d'État. Le chef d'État de Ghana, qui est le président en exercice de la CEDEAO, pour venir rappeler aux autorités de transition leurs engagements pour tenir, pour respecter les dates des élections. Alors, mais, je suis qui a prévenu ce domaine, je suis allé la Benyana, je suis allé au bébé, pour transition d'actifs et respecter, il y a un fois mais je prends tout le monde à témoin, il y a un fois je suis allé est-ce qu'il y a il a dit devant Dieu et les hommes que le peuple du Mali. Pardon, comme c'est un politicien, il est très coriace, on le reconnaît, mais ce n'est pas un homme de solution. Il n'a jamais rien solutionné. De toute sa vie politique, il n'a jamais rien solutionné. Alors, nous avons vu la femme là. À Kakewa, à Klikali, à Bisheka, peut manipuler. Il est très coriace. Voilà. Quand il faudra qu'elle ait, il y a une difficulté à cela. Mais quand il faudra pour difficulté la solution, quand il y a des choses là, c'est ok. Donc maintenant, pour se cacher derrière des astuces, pour être assise là. Assise pour elle.
ko ka sigi ka kuma bɛ yan charte ma sigi ka bɛɛ fɔ yan la charte a tout dirigé problème fɛnɛ bɛ jamana kɔnɔ la charte de b'a bɛɛ valider ko k'a kɛ wa réforme charte y'a fɔ école ko charte y'a fɔ ka kuma ni mɔgɔ ye kɛlɛ la jamana kɔnɔ ka sigi ka kuma kɛ ni bɛɛ ye charte y'a fɔ faire des réformes politiques et institutionnelles charte y'a fɔ aller à des élections transparentes et crédibles charte y'a fɔ maintenant dɔwɛrɛ tɛ o mise en œuvre dɔrɔn de kun maintenant pour que ale ka se ka to primature la a ka jamana bɛɛ to n t'a si dɔn kɔnɔ a ko ka taa assise la a bɛ ka mɔgɔw manipuler prolongation 103 prolongation 112 prolongation 2050 mais prolongation ko tɛ o le pourquoi de la prolongation sinon prolongation ou pas prolongation question to ye le pourquoi parce que ale ye bandam nana kalo kɔrɔtɔ de s'il avait évalué ka fɔ bandam ye kalo kɔrɔtɔ min na ma ye ça n'engage pas ça allait être courageux et d'aller dire ça à la communauté internationale. Transition dit, l'impression patriote a signé par la Domi. Moi je me suis dit dans ça, et elle m'a fait transition encore par rapport au Kalo il y a eu des gâchis pour rien. Aujourd'hui, que tout le monde sait qu'il y a la guerre. Mais à mon foi, pour engagement bébé maintenu, bébé respecté, qui a été pris devant la communauté internationale. Maintenant, dit, nous on est à la preuve, on va faire ce que nous voulons. Vous voyez, on va me donner comme ça. Je n'est pas là pour vous dire, pour nous là, la question est très simple. Si le Mali veut trouver sa solution, c'est de remercier Choguel, prendre un premier ministre, même s'il a réconcilié avec le reste du monde, et renégocier vraiment avec la communauté internationale, et faire un plaidoyer, certes qu'il y a eu du temps perdu, mais Choguel a lamentablement échoué, et que Mali ont gardé, c'est-à-dire de même voix, bien qu'en demain, pour qu'on ait une sécurité et aller à des élections. Maintenant, si cela doit demander un ajustement technique, en ce moment, on ne remet pas en cause le principe des élections. Mais ça dit qu'envoyer les élections au calendrier grec, mais un démocrate ne peut pas dire ça. Ne peut pas. D'accord, monsieur Dimania, parce que le ministère des Affaires étrangères, vous avez une explication à propos vraiment. Quand dit ako Ghana président nale o ye tamasiyɛn kɔrɔlen Goodluck de bɛ na nka jamana kuntigi yɛrɛ ka wuli o ye tamasiyɛn k'a nana mun na o ye layidu min taara ka na hakili jigin o layidu timɛli la a ko lahara ko tɛ an bɛ yan o y'an yɛrɛ kumakan ye Choguel u taara don min na dɔgɔkun 2 yanni bandaw ka bin k'u ye point 10 min ɲini o point 10 kɔnɔ u ko transition u bɛ Mali kɛ seere ka diɲɛ bɛɛ kɛ seere kalo 18 tile kelen tɛ fara kan dɔgɔkun 2 kɔfɛ a dira ale yɛrɛ ma a y'o layidu kelen ta CNT ɲɛkɔrɔ ko bi walasa k'i dogo kɔfɛla la ko assise a ko tɛ a bolo a ye solution dɔ fɔ une solution que moi je trouve raisonnable a ko an tɛ se ka taa diɲɛ kɔ n ka fara ɲɔgɔn nɛgɛ ma ko pour que bi an ka kisi kalafili kɛli wagati min fɔra a ka gɛlɛ ale bolo ni k'i b'a kɛ a tɛ kɛ kalafili ɲuman ye ni dun ko i b'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni diɲɛ bɛ kɛlɛ o fana man ɲi ko walasa an ni diɲɛ ka diya kalafili ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ fura kelen ko ka Choguel gɛn k'a gɛn ka na ni mɔgɔ ye maa min fɔlɔ a bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ n'a ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan alors o bɛ kɛ sababu ye bɛɛ bɛ fara o tigi kan CEDEAO yɛrɛ ma n'o ŋaniya ɲuman ye ka taa delili kɛ dɔ ka fara kan walasa kalafili ka kɛ ko kalafili cunnen nafa t'a la ko wa n tɛ bɔ transition fana ko k'o fana tɛ bɛn dɛ et pour moi c'est une solution raisonnable parce que n'i ye Mali kɔnɔna lajɛ Choguel ko minnu bannen don assise ma k'u bɛ compter tɛgɛ kɔni bolo la ko on les compte du bout du doigt assise dun n'i y'a lajɛ bi RPM ko a tɛ taa i tɛ RPM fɛ cogo o cogo i tɛ se ka fɔ ko mɔgɔ t'u kɔ CODEM Pulo ko a tɛ taa Parena ko a tɛ taa Yɛlɛma ko a tɛ taa Mariko ko a tɛ taa Adema ko a tɛ taa a tɔ ye jɔn ye partiba kelen min bɛ yen a tɔ bɛɛ la o ye URD ye
yoro MPRT député clé Bidar maire joli babulu Sendi joli Bonia sisi ke nunu beko avec tout dit. Ça c'est la position de Kaudjim et qui est raisonnable. Ni Dieu tabi, shogal ni mwoshit sega kumable. Sedeo mwo ni unyinga kureta keli oye M5 murutili di et M5 murutili we Kaudjim ni fait shogal ni digo di. Mekla abatanye émission konna la mala boire be mon fosho MC CDO maya atia kumani CDO yi hili mo CDO jamana chama à présent be tara de bois jamana ga here yini a jamana club ga here ou be glone be France la ani France tia kumable ani Nations Unies te kumable ani rebelu te kumable ani CDO te kumable ani adema te kuma ani RMP chose yelema te kuma ani parina tekma ani ademate RPM tekma ani Kodem tekma. Donc la solution elle est quoi? Alors ni Kaudjim l'a fait, on continue. Genève Andounaï Bekaji di fama to jarabi yekma munu fo Genève ko dalu ba bolo France be rebelu financier ani kuma chama mena do de kono jamana be jotandi aye kuma mi fo Genève anga damne la message Genève. Le message c'est le message des Maliens et du président de la transition. Le messager c'est l'institution qui vient après le président. Le président et le premier ministre. Le président a envoyé le premier ministre, le messager, pour porter son message et le message du peuple malien. Il a été dit où? À la tribune des Nations Unies, où tout le monde regarde. Si on l'avait dit au Mali, on ne l'aurait pas vu à Genève. Mais là, toute la planète l'a vu. Les circonstances, c'est à l'Assemblée générale de l'ONU. Donc les 4 caractéristiques se sont trouvées en même temps. C'est pourquoi ce message est allé partout. Et les Maliens ont senti que leur messager a dit exactement ce qu'ils voulaient qu'ils disent, au lieu où il fallait, dans les circonstances qu'il fallait. C'est tout. Maintenant, le reste là, il y a eu un tollé, il y a quelques Maliens qu'on peut compter au bout des doigts qui se sont levés, quelques hommes politiques, quelques chroniqueurs et quelques plaisantins qui sont allés dire que c'est que le Premier ministre a dit n'engage que lui, parce qu'on leur a dit de le dire. Et puis certains pays où on est allé crescendo des ministres, deuxième ministre, jusqu'au niveau le plus élevé, nous avons dit personne ne va nous perturber. Le gouvernement actuel est une force tranquille. Personne ne va nous dévier de notre voie, parce que c'est la voie que le peuple malien a choisie. Nous sommes que des maîtres d'œuvre de ce que le peuple malien veut. C'est pourquoi les menaces, les injures, les intimidations ne nous ébranlent pas. Point. À quoi Malien Nyakoro Genève, pourquoi famou? Comment mi flèche sénat dien kono? Wala sa ika famu be konani de miria kono folo. Chibaga. Jonde ye chike, jonde ye mugo bla chila. Ani flana chide, jonde chira. Sabana kakata fomi. Ani nanala akafo wakati jon. Ko jamana don ulu de chibaga ulu de chike. Ale de chide jamana don ka chide. Kakata chike mi Nations Unies na. Nations Unies na wakati jon. Bébé si wakati mina assemblée générale ko dia to djebe yame ko no tenale tuye ni fo magoya ko mo kunta mede o ka kele tandi o da to djebe be ka fo bi ko de ko kera million ni so jara ko ka chiden taru ka chifo ko beni so jalemu na bora politique mo damadoni na
ani chroniqueur damado nsendala de Choguel mfado nku kada etro are kadinye tro tegegendan kada etro ko ani plaisantendo mado ni ute jate kona borula note kadjara bay. Moi la question que je me suis posée mercredi passé m'a analysé Neichi Kachido Ida Makenzi ta chi fo sugu kono wagati mina sugu sigira onga la yine mu ninga la yine mo kame o mo kame muna nono meni doronteo ne meni ndo ni nya fo radio kaya ma fe munga me o ba me o ni nya fo Facebook la beba me o ni nya fo WhatsApp kono beba me ni nya ke sebeni ka bla journal kono mba fe munga me aba me bebi in Europe mado nga ibeta kuma fo jamala no ya so la nyini fla folo ni miri dobe hakilina dobe ka chari mumbe ka jalaki daika kika here ko kuma bo ni mata kuma alaba abe dafri dala o ibeta munu me ki mina chokomi ube ki mina ni miri na mi ube ki mina ni jalaki mi ibeti tafoy wala sa uluka don ko a ube fili kono do de be ku fen ube ini here min che ko bo ino here che ka fara ikan ikika here so. C'est ça ne bolo koni libeta kuma fo so do be na bika ni ma kuma jona a tono be sima wala ma here do be ni ma kuma jona iba here je oh na tara fo Nations Unies na ni Francis do fe fladu jalaki me Francis kan ni ma fo je ka don Francis tableau toro be kan faga o kama mo chama me ka da Francis ka tableau la ka Francis deme no be ka to nete ka here soro Mali kono ya na nintara fo Nations Unies na ka dalu bo munun jigi be Francis kan Francis jigi be munun kan munun be ka deme ulu ba do ko ja on bolo Francis tableau kan Mali kono jabe chien kono Mali kono o lant me ka la fasa jabe ngalon kono ulu be bo Francis ko nulu bo Francis ko o be Francis fegeya ulu be fara jonka Mali mi bingali kelemba ka anna kana Francis toroma ne bolo c'est ça le but. Ni tera do jalaki fo jamala oye kataka akan galon tuye jigi min dama ko jigi la kunu o ka bo kan galon kono ka kobla o ka deme min tumbe aye o toro min tumbe ka no bora kokoro ebe kiso toroma e ga here me mumulo no tungele me ke kuma jewla parce que ijugo lo tara galon tigoye ni tien fo oye aba bo ijugo bolo alors kanika here dima pour moi c'est ça l'objectif recherché nga on est demseni ante beredo oh angatu kawjimma numéro 10 allez mu voilà oh comment ko plaisanter un bé oh anga kawjim na mais n'est pas position lui est de jouer quoi parce que Choguel c'est le mieux c'est alors de ni qui pour dire la ni pour y quoi faire c'est moi politique c'est pas comme ça on a dit. Et j'ai dit ça, on a dit. À soir au fond, tout militaire a besoin d'une formation politique. Tout militaire a besoin d'une formation politique. Parce qu'il y a une fonction maintenant, c'est politique. Il est le président de transition, c'est politique. Dans l'opposition maintenant, c'est CNT, mais c'est politique. Alors, comment voulez-vous qu'on ne parle pas politique? Le CNT est politique. Nous-mêmes, on est politique. On est politique, quel est le gars cassé? Amna si tout le monde a qu'à Choguel tout et qu'à ambula parce que ni au moment où il faut se débrouiller. Il faut se débrouiller parce qu'il faut suivre Choguel. Je suis désolé, je ne suivrai pas. Vous avez mis la tête à peine. Voilà, ça c'est notre position en tant que parti. Maintenant, le CNT, je ne suis pas le leader du CNT, je suis membre du CNT légitime. Et à vous, on a dit fédérer ça. Châtiment. Ni jamana dum ma ben ko do ga ya no tie ametan faut pas déplacer le cri bini tie mandi ici no jamana nunu mandi ika dati bana
Il y a des Nations Unies. Quand la Gani dit qu'on a eu faut de bon politique quelques plaisanteries. Qui est plaisanteur? Qui qualifie de plaisanteur? Moi je sais ce qu'il a en train de faire. Donnez du dollar. Je ne rentre pas dans ça, je refuse. Mais émotion côté. Quel côté? Parce qu'il va droit au mur. Donc il y a pour la question, la crise avec la femme. Mais il n'y a pas de crise. Si vous êtes dans la même catégorie de poste, on ne peut pas bosser la France. Nous, par contre, on a dit, tout le monde est d'accord, tous les Maliens sont d'accord, que la France change sa politique au Mali. On en a marre sa sécurité malienne. Il y a une sécurité gagnée. Au Beaufort français, à imiter français au Beaufort. Mais de là à dire que Kabet Agada français pour monter, c'est faux. Il faut qu'on se dise la vérité. Est-ce que vous avez français et visage de la démoulée? Tout de suite. Alors, bon, arrêtez ça. Arrêtez ce jeu. Ah, bon, voilà, faut lui mettre un visage. Pour niveau bel, quand il faut se bien dire, mais pour vous, alors la gagnante. Nous comment il faut monter à ce soir. Nous comment il faut monter à ce soir. C'est tirer l'eau. On détient les faits. 1960. Nous avons pris une décision historique en 1961. Il y a beaucoup la fête de l'armée. La fête de l'armée le 20 janvier. Vous voyez, je suis sûr que nous pouvons faire Francis, je suis sûr que nous pouvons faire. C'est ça la création de l'armée malienne. Il y a beaucoup la fête de l'armée le 20 janvier. C'est le renvoi du dernier soldat au Mali. Au Bobo Télé, 62 à l'accord militaire gagné français. Nous avons CFA, demandez un peu de CFA. Nous avons de CFA pour là. Il faut créer. Et il faut nous avons créé. Nous avons été obligés en 1964 de faire un accord monétaire franco-malien pour que Warren de Mago soit converti. Pour qu'il y ait un Côte d'Ivoire, qu'il y ait un CFA de Mago. Français, Guernet, Kaka, Mali, Warren, Gourani, 50% des binades dans la CFA du Goro. Mali, Wafla, le CFA Wagel, le CFA Wagel, le Wafla. En tout temps, le Côte d'Ivoire, le Sénégal. Anna Gela, Moussa Traoré obligera qu'à le CFA là totalement. Français a fait quoi? Multipartisme de Français des enfants. Nous, Moussa Traoré, Français a Bogabi. Avec François Mitterrand et la fondation de sa femme, Daniel Mitterrand. Mais non, ces gens-là, ils ne peuvent pas me raconter des histoires. Ce qu'elle a tout le temps défendu la position de Moussa Traoré. Il faut arrêter ça. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Il faut se réconcilier avec le monde. Il faut se réconcilier avec la communauté internationale. Parce que la communauté internationale, mais Francis, il parle le Mali. Mali le francophone, il est là. Mali le CFA, il est le CFA du Mali. Mali langue officielle de français, il est là. Mali bébé qui est là, il est là. Alors, mais elle dit que le tout, elle est à Campo, elle a été demandée langue officielle à Kakaï. Elle a choisi de aller nous former. On va me mettre sur la voie. Mais elle est qu'elle tout dit, il peut faire des gars c'est ça la diplomatie. Mais quand on a Dora, Diembéabe, et Diembéabe après, quelle est sa solution? Ça ne dit pas que Diembéabe, il s'agit de résoudre le problème. Diembéabe, il a dit Diembéabe, qu'au franchement, il a dit ce qu'il a dit à Kidan Nangaj qui est lui. Maintenant, quelle solution il a? Par exemple, qu'il a là. Oh, Adela. Adela. Ah, dire à Chouguel d'aller à Kidan. Arata Kidan. Moi, il dit que tu as dit ça. Il est marié là. On a vu ici, avant la guerre d'Arata Kidan. J'ai des témoins, des preuves. Ibega, Oyanda Sunasu. Atale Kidan, quand il tient, Ibega Mara Obama, qu'aucune fanfare ne lui amène lui à Kidan. Madame Segata Kidan, Ibega Mara. Mais pourtant, à Tienne, Ibega Mitia. Petit Odé, Tieta là, c'est le rapport de force à la côté ou à l'unité. Le moment, c'est le rapport de force et chaque pays cherche à défendre les intérêts vitaux de son pays. C'est ça le leader. On s'en fout
des récriminations, on veut les solutions. Mais il y a un problème. La canambalia, la cananga, quel est l'école hier, il y a un système de refonte de l'école en Israël. Tu as fait un peu de quête à y aller sur le fond. Il faut qu'on français il est pro-français. Moi, je ne suis pas anti-français. Pas du tout. Non. Moi, je ne suis pas. Mais il le fait. Mais ce n'est pas fait de le faire. Ça, c'est mon choix, c'est ma conviction. Et le problème. Les Chinois, ça, c'est le problème. Ça, c'est leur choix. Alors, donc, vraiment, moi, je pense que dans cette affaire-là, tout le monde va s'assumer. Voilà. On me met dans le bruit. À la famille, là, le Mali doit se réconcilier avec la communauté internationale. Il n'y a même pas de solution à ça. Voilà, nous, on faut faire une campagne, pour qu'elle fasse des nouveaux. On ne peut pas lui annoncer ainsi. Donc arrêtez d'entretenir des choses qui ne nuisent pas. C'est comme les doubles minons. D'outils ni à la coupe, et à beaucoup d'outils, faire une campagne pour faire venir les doubles. Et là. Dans le niveau, il y a solution. En politique, il ne s'agit pas d'étaler ces états d'âme qui reposent à Gamanadou, le calon, pour les flacons de haut. Mais il y a un moyen de dire qu'il y a un Adjitida, mais il n'y a pas de et nous, nous appelons un massé pour alors, mais avec un mieux voyage, je vais aller la tienne, ailleurs, etc. Oui, aller des tiens pour tiens, je vais de la tienne pour on ne s'en souvient pas. On ne peut pas le cheval, il ne connaît même pas. Moi, je connais le cheval de tous ces gens. Je sais comment Haïti. Mais Miguelini, il a tiré à côté. Parce qu'il y a pas de médias qui sont là. Ah, tu as gagné, là, la rapporte. Là, la chidam, tu as gagné. Il y a le bif et la gueule, là, tu es dans la même. Donc, on est dit à Capé. Mais Dieu est donné. Il faut qu'on se dise la vérité. Jamana Dourou, il veut tout le monde ou bien il veut tout. Voilà, bon, il y a un peu d'eau, mais est-ce que d'eau mais voilà, Jamana Dourou, Dieu vaut le boulot. Ne m'inquiétez pas, maintenant, donc, moi je suis pas contre, mais habitez Jamana Dourou, Dieu vaut le boulot. Les 5 pays de droit de veto, les États-Unis, Angleterre, la Chine, l'Union soviétique, la Fédération de Russie avec la France. Nous avons mis des gens pour nous aider, nous avons mis des gens. Nous avons fait le droit de veto. Bon, bébé, ben y a une zone d'influence. Il y a un bé au Russie, moins tala. Il y a un bé au Chinois, moins tala. Amérique et Europe d'avec les Guinéens. Parce qu'après la Deuxième Guerre mondiale, c'est les États-Unis qui ont investi ce qu'on appelle le plan Marshall en Europe. C'est pour cela qu'il y a une base militaire de l'Europe, le plus important c'est l'OTAN. C'est américain. Bon, l'Amérique est l'Europe, l'Europe est l'Europe, l'Amérique est l'Europe. Donc, on dossier de France, on fait un enfant, on est quel fort minke n'am bina quelle là 2012 ni ayi Europe décroché ka tete toy donc on va France wele ko France kana nyama non toi aussi faut arrêter ces propos de vraiment non il faut arrêter ces propos de caniveau yama o ma gawa mo wudde to ko da no François Hollande moi, je vous donne Damien Boité. Drapeau français, nous tournons au drapeau malien. Maintenant, 8 ans après, tout le monde est d'accord que la politique sécuritaire dans le Sahel s'est détériorée et la France n'est pas exempte de reproches. Pas du tout. La France n'est pas du tout exempte de reproches. Mais diplomatie, on est guerre remplacée. Après la Deuxième Guerre mondiale, ni bon ni n'a pas dit là rapport de force de politique on s'y les met à Ibi ils n'auraient pas de regarder sur la sous-formée alors mais sans seguir on n'a beau fort qu'au français bien mais les gens ils disent il est à moi il y a des cas qu'elle est
Il va la dire que le forum est ce qu'il gagne là. Ça m'a dit il faut sortir de l'émotion. Mais moi je fais d'abord un constat. 1960, quand Mouroubo a voulu faire la fédération, n'a échoué. En Sénégal, Tchèna, Ségracana, a été actif forum imposé. On donner le doté du Mali de ses instruments de souveraineté. À voir à CFA, qu'à Framali Kélé. Au Framali, Franci a couru. 64, il a été obligé de faire un accord monétaire avec la France pour que Framali soit convertible. Comment on t'a dit, mais aye surasi Bégué, Kabo Kati, Kidal, Foté Salit, en fait, le 20 janvier Koroli, le départ du dernier soldat français du territoire malien. En 1962, Mourou a été obligé de faire un accord militaire avec la France. Le premier accord militaire avec la France, c'est Mourou Keïta. Le premier accord monétaire avec la France après le départ du Mali de France, c'est Mourou Keïta. Et Mourou a gagné. Francia Bogabi. Je ne me glorifie pas, mais il y a Bogabi. Moussa Traoré, on en a pendant 20 ans, le système c'est qu'il y a 10 ans qu'il y a le régime militaire, la grande partie État et Chogel Boro de Boro. Non, il est permis. Pendant 23 ans, il a régné. Mais dominant France pour la démocratie, le principe de multipartisme, nous le faisons vite là. Moussa Bokatala. Français Moussa Bokabi, à travers le mouvement dit démocratique. Général de son état, l'armée avec les mythes, les chars, tout, Français Bokabi. Je ne dis pas que c'est bon, mais bon, au Français, non, on quand même qu'elle est au monde. Parce qu'il y a un ambara, à Manianabo. Mais à Manianabo, d'accord, mais on peut faire de nous réconcilier, de mettre la pression diplomatique avec la France, pour que la France revienne à nous aider à rétablir la sécurité sur notre pays, à nous aider à assurer l'intégrité du territoire et ensuite de dire maintenant on va aux élections. Encore on a élection à Maba, mais on a fait la canne à Sabati, on a fait la canne, on a eu Robeni Mali Sabotala, on a fait France à Kalatala. Nous ferons on a point guerre. Maintenant on a fait Francine, que Francine Dora, on doute ces Francine là. Vous pouvez en former de façon de jouer, vous pouvez en faire le même banni, mais après, solution là. C'est pour ça que j'ai dit, il faut être raisonnable. Moi, je dis, il faut avoir le temps d'apprécier les rapports de force. Quelle est la fatigue de la guerre, elle est politique, elle est économique, elle est culturelle avant qu'il y ait un fatigue. Politique, le rapport de force, l'allié de moment, face à la France. Ça, on n'est pas d'accord, mais il ne faut pas instrumentaliser. Parce qu'il faut qu'on se dise la vérité, yeux dans les yeux. Personne n'est plus malien que l'autre. Voilà, parce que la politique politicienne a ses limites. Il faut être réaliste et pragmatique. Et moi, vraiment, donc pour te dire qu'aujourd'hui, nous, on doit gagner d'abord la bataille diplomatique. Parce que parce que quand vous regardez aujourd'hui le Premier ministre qui est à la tête du gouvernement, mais quelle réponse il a pu trouver à quoi que ce soit? Ni c'est vrai qu'aller tenir des discours incendiaires et puis gagner ce qui est parce que vous avez parlé de l'Union. Alors l'Union aujourd'hui devient un problème pour tout le monde, mais ça n'a pas commencé par l'Union. C'est sensible. On me fait l'akanakoy. Il y a un psy qui a l'akanakoy. Qui est militaire, qui est valeureux, qui est patriote. Soutenons les forces armées de sécurité sous le leadership de l'imperturbable Assimi et ses hommes. Notre soutien est total. Maintenant, là où nous n'est pas d'accord en tant que parti accepté, ça on ne soutient pas ce bien. Pas du tout. Pas du tout. Personne ne peut nous amener dans ça parce que nous on sait qu'avec mis la solution là. On ne peut pas faire le Mali en divisant, on ne peut pas faire le Mali en climat, on ne peut pas faire le Mali en cherchant des bons Maliens, des mauvais Maliens. Non, à un moment critique de notre histoire. Aujourd'hui, il faut rassembler tout le monde sans exception, pour que le Mali puisse trouver les voies et moyens de contrer, de contenir l'insécurité et de reprendre le dessus sur les forces du mal transparentes. Mais comme vous
Parce qu'il faut mais ça là, c'est pas un projet. Malien du Mambé, mine de Boula, c'est pas une fait. Nous, on n'a pas une banque centrale. Il faut être réaliste. On a fait un bain, décaissement fait un bain, banque bain. Les lois sont claires. C'est BCO. Et BCO gère le système de Bébano. Nous le savons tous. Flana est mis au BCO et Refana au trésor français. Bi, Nico Merde. On sait que la banque centrale crée un réel. On sait que la Framalien crée un réel. On sait que la France va boire un tabac pour la 40 ans. La France 40 ans. On sait que bien. Et il y a une époque pour moi, Orange France. Alors, il faut arrêter. Il faut arrêter. Vraiment, donc, du coup, il faut arrêter. Aïe, non, non, mon banana. On veut faire un peu de folie de ça. Et puis, ta France, quand tu veux le moi, je ne t'ai pas dit que c'est bon. Mais tiens, Malien, je vais faire un cibi. Tout le monde, nous, on a fait ce Malien. Imaginez-vous que la France met la pression quand il regarde le papier de mon gars, Ameteme, hakili be bella ka kuma a tiɲɛna ngalon bɔ ɲɔgɔn na. Genève hali bi an bɛ to Genève. Choguel a ko Genève ko dalilu bɛ a bolo ko Faransi bɛ terroriste entraîné Mali kɔnɔ yan. A kumakan an ka segin a kan aw k'a lamɛn. France preuve soutien terroriste. Choguel sur terroriste. Entre le Mali et la France, lors d'un entretien accordé hier soir à l'agence de presse russe RIA Novosti, le Premier ministre de la Transition à Bamako a accusé la France d'avoir contribué à la déstabilisation du pays et à la propagation du terrorisme, des déclarations alors que la tension était déjà à son comble entre les deux pays. Les détails avec Hélène Masculier. C'est une véritable bombe lancée par le Mali à la France. Le Premier ministre par intérim passe à l'offensive. Dans un entretien à l'agence russe RIA Novosti ce vendredi, il accuse l'armée française d'avoir attiré et formé des groupes terroristes à Kidal, une enclave de l'est du Mali. Arrivé à Kidal, la France a interdit à l'armée malienne de rentrer à Kidal. Elle a créé une enclave. Qu'est-ce qu'elle a fait? En Sardine, une organisation terroriste internationale déclarée par les Américains, une branche de Al-Qaïda au Mali. Son chef, les Français ont pris ces deux adjoints pour former une autre organisation. C'est la France qui a créé cette enclave. Ils ont des groupes armés qui sont entraînés par les officiers français. Nous en avons les preuves. Un tacle dirigé contre Emmanuel. Choguel Ako, Francine n'allait Mali demain. En CD Kidal Dala, Aïe Kankan, Komali Terbo. Kouloumi Toume Kidal Kono Ado, ni Américain Koko terroriste do, en Sardine. Nous bédions Al-Qaïda comme au numéro d'Angan Fla, que Francio Flata, Kakouroué, Glani Oué. Francis sur la numéro, au Kouroukrami Glanani, Yagagalika d'Angan Flaouye. Aïe ou de Kelela, Kafere Doukono, ou Kamali attaqué. À cause de l'ou bébé Mali numéro Polo, Francis sur la numéro, ou Kanil de Mekanyesi, entraînement, formation. Et Yagiga adjoint ou le Kokuru Brahma. Journaliste Koni Bombay a Mouchi Francila. Francia ambassadeur mi Nicolas Normana Tumbeya. TV5 sans fait. Allez Ningale, Choguel Kani Jalagila, Ayaka Jabila. Justement, il y avait le Premier ministre malien Choguel Maïga qui a accusé le gouvernement français, c'était vendredi, d'armer des terroristes islamistes en sous-main pour entretenir le conflit au Mali, je cite. Est-ce que cette déclaration est crédible du coup? Alors, si ça faisait allusion à l'actualité, c'est pas crédible. Ouais. Si ça fait allusion à 2013, oui, il y a eu un appui qui a été donné au MNLA, mais qui a cessé complètement après 2013. Il est évident, en revanche, que l'armée française n'agit pas en sous-main, il n'y a pas de duplicité. Si l'armée française combat les djihadistes, elle a eu 55 morts, et ça coûte également 100 millions d'euros chaque année au budget français, c'est pas pour armer nos adversaires, c'est absurde. Cette accusation n'aurait aucun sens. Donc je ne pense pas que ce soit ce que Choguel Maïga a voulu dire. Sinon, ça serait de la calomnie, et je ne pense pas qu'un responsable politique fasse de la calomnie. Ako
Choguel Kokala Maïga, Jumadja Temene, Ayafo Risuka Télé sans fait, ko Franci, Ben Marfadi, Rebeluma, Ani Oudege Kelela, Walasaka, Keleto Juga Malikono. Ko ambassadeur Akelna Mouye. Akoni Choguel Kani Makain Befolaka Beni Bi Kibaweoye, alors ko Makain ko Sebamate. Konga Nabe Kafoki Hakli Seme 2013 Komikera, ko Awo, Franci Demelase. Rebeluma ko nga deme mindo a deme a jora kabini 2015 oh ko deme sugu mindo kiti se ka fo ko oye ko ka jugu deme ka bi malika ko kadaka Franci be wari mindo mali kono ya euro wari million keme shiki kiti se ka ire ka warbo kata do mo wala mo mi be klaki ire de mfa ko te se ka fam ko se ka 800 millions d'euros bo ka do rebelum be e ulure ka sura sufa ko te se ka fam ko nga Kafo Choguel kale modala ni Choguel Kokala Maïga aforaka e mun fo no hakilna de tume akono kono de tume akono parti politique ñemogo alors qu'il sait kafo ko ote tien o ko parti politique ñemogo dum ko tabulo ote ka fe fo femite tien kawdim akmana ni fona yoroka angala au Choguel de Mafo pour la mise en œuvre intelligente de l'accord, mais qui parle de l'accord? C'est pas la communauté internationale. Qui finance l'accord? C'est pas la communauté internationale. Alors, mais est-ce qu'on faut toujours la communauté internationale pour nous le faire pour ouvrir la terrorisme bon, au Choguel de mon père, que vous pouvez vous aller. On va aller vous pouvez vous on va à voler la table pour au moins voir ça dans l'Amérique. Là, à n'aller, n'y faire que parce que oh ka ko kawjum nga poli ye klima o ko kabe ka dalu nyini anga hakilla di klima na sabana o sura sugar program me ga ako isuka shondo tari general en toi on a une chose Suisse en général en Suisse on a une chose nous on a une chose encore Prévu de Mali, nous m'avons dit France B, Diabisu ni Toulouse formé ou entraîné Mali pour en faire qu'il a eu il a eu le qu'il a à l'as à Yakuba Kero. Nous m'avons dit France Alex Gassi, donc Diabisu ni Toulouse de Mali pour former le français. Et donc, comment on va aller? Choguel ka ke ala kama abo discours mon samero na san discours tebli déclaration mo fo foli ka do tebli ne là à ce niveau de la France c'est ce que tu as dit le français fait ta fait en tout niveau la même le français voilà en conséquence du même à l'antenne Choguel ka prévu là parce que après le cas faut ni bien faire faut demander do il prévu là Choguel ka comment on prévu ou va prévu là en France c'est chiant. C'est quand même très grave. C'est très sérieux. C'est une question de la survie de notre nation, de notre dignité, de notre honneur. Le premier ministre malien, Choguel Kokala Maïga, a déclaré hier soir, à marge du sommet en Suisse, à Genève, sur une chaîne russe, que les autorités maliennes possèdent des preuves démontrant que la France entretient des djihadistes, des terroristes sur le sol malien. Les mêmes terroristes qui tuent les Maliens tous les jours. Depuis 7 ans, les mêmes djihadistes qui tuent les Maliens depuis 7 ans. Tout ce que nous attendons aujourd'hui, que Choguel présente, que les autorités maliennes publient, diffusent ces preuves, pour que tous les Maliens voient cela. Et nous allons tous nous mettre ensemble. La France ne passera pas 24 heures au Mali. Ça s'appelle, si on meurt, on va tous mourir. Si on va vivre, on va tous vivre. Mais si la preuve est visible, si on nous donne la preuve, je dis bien pas une déclaration, hein, pas des accusations, on veut la preuve. Si la preuve est là, que la France entraîne les djihadistes comme Choguel au prévoir, Choguel dit qu'il a la preuve, qu'il publie la preuve, à Kake Alakama. En Bermalien dit, nous, ça a été souffert, nous, frères, nous souffert. Choguel Kake Mali est conscient.
k'a sunata kɔsɔn a kɛ mulubo kɛ ta kɔsɔn a ka kɛ an pokolo bɛɛ kɔsɔn a ka prévu yira maliyɛn bɛɛ la puis là ni faransi sɔrɔsiw tɛ siyansi. Oh, Clément il appelle lancé. Choguel a dans l'oudi. Octobre kalo clétan ani woro sibiri temele. Français ko journal mi toboye ko Monde Afrique. Ko journaliste mi tobo ko Morgan anana Magoya. Atara Choguel nyininga akaso. Ningali Djabi a publié le 18 octobre à 10h31. Avec Choguel Nininga, dans un entretien accordé à l'agence russe RIA Novosti le 8 octobre, ko barodo kono mun kera isuka kuna foli di kulu sanfé mun togo ko RIA Novosti octobre kalo kleshegi. Vous avez accusé la France d'avoir entraîné des groupes armés dans le nord du Mali après le déclenchement de l'opération Serval en 2013. Qui est Francis Djalagi, Kabeka, groupe armé ou formé, ka ou dege kelela, ko damnera opération Serval au Koffer, sans baflaneta anisaba. Suggérez-vous qu'elle fait preuve de duplicité au Mali en matière de lutte antiterroriste, qui va faire qu'à Aïra de Kafoko Francis Djelente, terrorisme kelela Mali Konowa, Choguel Kadjabi Clément. Marion a Choguel Kadjabi là. Qui ko Francis Berrebelo entraîné. Ko Daloubi Boua. Il va faire Kaïra. Ko Francis Ber. Ko Flakel est là. Choguel Kadjabi. Quand le gouvernement malien a demandé une intervention française en 2013, comme Mali Djamana Nyemou Kele ka Francis ka demain Yuni 2013 Kele Kono. L'objectif était de détruire le terrorisme et d'aider l'État malien à se réinstaller sur l'intégralité de son territoire. Quand la Yuni tournait au don, ka Mali Djamana demain, ka terrorisme ka Kele, ani ka Djamana a fanga demain, ka se ka fanga boli, Djamana Touboukoulou Beka. Mais une fois arrivé à Kidal, quand on a encelé Kidal, bastion de rebelles Touareg, Touareg ou Daga, rebelles ou Daga, l'armée française a empêché notre État de reprendre la ville. Francis, Keleke Tchouye Ambali, Kakidal Boshi Djoukoula, Kasekin Djamana. Je n'accuse pas la France, comme Francis de la Guinée. Je donne des faits. N'inkominkerane ni de wanya ni ndron de faux. À chacun d'en tirer ses conclusions. Bemana Famun Tchoudi, Ika Famunti. Les faits sont que le Mali a demandé à la France de l'aider à détruire le terrorisme. Koko Karachoumi, Mali a nini Francis fait à 4 demain à terrorisme qu'elle et à recouvrir l'intégrité de son territoire, à ni 4 demain, à 4 demain de Bokolo, au Fambé, il a fait un bochira là, au Kassigi, à Kamarako. Près de 9 ans après, quand Chansegi, sans qu'on tombe Bounanga Nurona là, qu'au fait, que constate-t-on, Agnebe Mouna, le terrorisme qui était confiné à Kidal s'est étendu à 80% de notre territoire. Le terrorisme mi natun danebe Kidal bi à Warakatara Djamana à Dougolo Kemesara Bichegignorola. Cela conduit les Maliens à penser qu'il y a un complot international contre notre pays. Kodea Tobi Malion Chamambolo ko Djembe devait Djamfa la Mali contre nous. Souhaitez-vous que les forces françaises quittent votre pays? Je ne sais pas Niga. Ko Iga Lanini et ko Francica Bo Iga Mali Djamana Konowa. À quoi nous n'avons jamais dit ça pour déparler Kanda Komofo. Nous n'avons jamais rompu l'accord bilatéral de défense qui nous lie à la France. Au contraire, c'est la France qui veut le mettre en cause. France ne va faire kata. Notamment Djabi Fleni. À cause je n'accuse pas la France. Quand les Français de la Guinée. Pour commencer à Kidal Dala, France ko interdo. Ko de ato Kamambolo bi Janfa ma contrôle. À nous pour entraîner côté clé. Léo, la Fiamou, on continue. Accord de défense. Choguel, premier ministre du comité stratégique de M5, a eu un accord de défense qui est mani français. Tu as Choguel. Mais accord de défense a bien fou. Accord de défense a signé à Kononala. C'est bien connu. Fait du boutala. Mais à application des menus,
il y a des c'est bien le bas là, c'est bien reconnaissant le bas là, tiens elle là, mouvement la souma. Mais à Famba, application est remaniée. Parce que nous nana, parce que faire le digimalion là, quand les Français ont un accident qui est au cas responsabilité là, Jamana ou Bella ni desera qui ka Jamana lakana et joyi, et qui a joyi. Mali ya ka armée chi, Mali président yuka armée chi. On dit que Mali bla joyala, ni bla joyala, on va t'imposer des choses comme ça. Si ça Mali met 10 000 francs sur corps, n'est-ce pas pour Mali on vit. Il y a nos cas 10 000 francs sur corps. Au droit bobo. Il y a aucun gars 10 000 à quoi gouvernement corps. Aïe minu sugandi, minu le comment autocola. Au lieu de aucun gars 10 000 au lieu de là. Ni 10 000 à une unité de 100. À 10 000 bi kononton be kanga sigi kanga nyeshi anga gouvernement. Peut-être 10% de sigi francima. Donc accord de défense ni ko chamambala et mimba et que Mali est joint, Mali signa joignala. Mais au bella min kanyala na yo appliquer quoi ça faut jamana yaka horia tapul tuli. Avec ça accord et avec ça bala tuli. Mais what il m'a dit. Donc c'est qu'à faire une fois il faut s'en prendre aux dirigeants maliens. Notre apprend à la France là. Au bout de la responsabilité, au responsabilité d'où nous Malien c'est les premiers responsables. Parce que lui le Togo Malien Togo là. Et voilà. Ni akori. Jamana minite si ika mo isega jamana do na kana ye join. Ni ye join fembe bekila. Je vais le côté. Takuba akumana Takuba ka Genève de ambe Genève walibi nga pour que beka famu aka kalo saba orte Mali premier ministre la orte msanfe muya to français ambassadeur bora ka jabi ka ye kuma kam info anga shogel lame ay mu fo kanye Takuba me chogomi orte mka. C'est pourquoi globalement les Maliens s'interrogent. Et c'est pour ça que le gouvernement dit aux partenaires, asseyons-nous, discutons, au lieu de nous accuser de ce que je félicite, ils font ce qu'ils pensent être utile pour eux, ou qu'ils peuvent faire. Il y a des opérations qui sont déclenchées sur notre territoire, on n'a pas demandé notre avis avant de les annoncer. L'opération Takuba, ce n'est pas en concertation avec le gouvernement malien que ça a été annoncé, ça a été annoncé, on a été mis devant les faits accomplis, on fait avec. Ça c'est un exemple. Mais cela ne va pas nous amener à... Oh, ako Takuba, quand fora de ka ala walianga jamana kono kan sera la ka boa kalama. Ça a été déclenché sur le sol malien, c'est après qu'Ambora kalama. Où n'allait Takuba sigi Mali kono de Ambora kalama. Français ministre de défense, au bora ka jabi mindi ola angalame. Nous avons eu à plusieurs reprises l'occasion de présenter la manière dont l'opération Barkhane se transforme au Mali. Le président de la République a, après de longues consultations avec les partenaires du G5 Sahel, consultations qui ont eu lieu en amont du sommet de N'Djamena, c'était donc au tout début de l'année 2021, le président de la République qui souhaitait que nous puissions adapter notre dispositif avait, si vous vous en souvenez, accepté de différer la mise en œuvre de cette transformation de l'opération Barkhane de quelques mois afin que les pays concernés puissent s'adapter en connaissance de cause à cette volonté de transformation qui ne signifie en rien. La coopération Takuba mi fleni na wolo Barkhane yele Mali la. Kaka ka nyefoko kadaka Mali gouvernement ka nyefoli choko kono bi akeleme ko minni amasuda Mali la achuna de Janfadu. Kako kera choko mi ko Francis président ni Mali nyemgo ye nyogonye chamanke akobe ke choko mina ko fonyogoya ke uni nyogon che kana benkola kasoro kala wale alifo. Wagati folo mi tunkera uklara ka nyogonye san bafla ani mugani kelen damine Farafina jamana Mali ni Sénégal fe Niger ni Burkina uya ni France jamana fe ko wagati mi tun fora uku labɛn ni France bɛ taa wagati kono
ko wagati u ta u tɛgɛ ma ko Faransi ka a ka tagali ka dɔgɔ bɔ a kɔrɔ ka kalo damadɔ di u ma hali bi u ka se k'u labɛn ka tɔ dafa différé ko de Faransi sɔnn'o fana ma tuguni o de nana laban barikani na a ko wa a tagali kɔrɔ tɛ fana ko Faransi tagara pewu yɛlɛma de donna taabolo la k'u ye ɲɔgɔn ye ko caman kɛ ka bɛn tagali kan wagati min fɔra yanni mɔgɔw k'u labɛn o surunyalen Mali farafinna jamanaw sera Faransi ma ko wagati fɔlen a bɛ ɲini k'an ta an tɛgɛ ma ko dɔ fara i ka tagali kan tuguni a bɔ a dɔgɔkɔrɔ Faransi sɔnna de différer afin que jamanaw k'u labɛn en connaissance de cause an b'o bɛɛ kɛ hali bi o tɛ tiɲɛ ye Choguel Genève a ko ORTM kan yan ils ont découvert des opérations qui sont déclenchées sur notre sol que c'est après qu'on l'apprend o ko dɔ bɛna k'an ka jamana kɔnɔ de a kɛlen na an bɛ sɔrɔ ka bɔ a kalama u b'a ɲɛfɔ an ye Genève Faransi bɔlen ka nin jaabi di a ye version wɛrɛ fɔ Genève an k'o lamɛn Takuba ko la. Nous avons dit ceci. En 2013, les forces internationales ont intervenu au Mali à la demande du Mali. Ce qui s'est passé, c'est que l'opération Serval s'est transformée en opération Barkhane. Après, on nous dit Takuba. Personne ne sait comment Takuba a été constitué. On l'a annoncé. C'est après l'avoir annoncé qu'on a convoqué les chefs d'État à Paris pour aller dire qu'ils sont d'accord. On ne sait pas à la date d'aujourd'hui qu'est-ce que ça contient. C'est pourquoi j'ai dit à l'ONU, on ne connaît pas tous ses contours, ni notre peuple, ni son gouvernement. Mais dans notre propre pays, vous changez tout le temps, alors qu'on a un accord bilatéral. Vous décidez unilatéralement de partir. Quelqu'un a dit que depuis le temps de Ibeka, on annonçait qu'ils allaient partir. De toutes les façons, on sait bien que ça va finir un jour. Mais quand vous avez un accord bilatéral, vous travaillez ensemble, vous luttez contre un ennemi qui continue de faire de plus en plus de mal. Quand vous décidez de partir, vous dites aux partenaires, je vais quitter tel lieu, prépare-toi pour l'occuper. Vous vous retrouvez, dans un mois je vais quitter, en une semaine prenez telle position, troisième semaine telle position, quatrième position, on part. Mais vous ne venez pas annoncer sur les antennes que vous partez. Vous venez dans une conférence des chefs d'État, vous annoncez, alors qu'on a un accord bilatéral. Quand ça a été signé, ces chefs d'État n'étaient pas là. Et c'est une façon de nous prendre pour des gens qui ne comprennent pas ce qu'ils veulent. Moi, j'ai un accord bilatéral avec vous. Ensuite, j'ai créé un autre cadre avec 4 autres pays. Pendant cette réunion, vous annoncez que vous partez. Le président de la transition a dit au président français, à leur sommet du G5 Sahel en juin, que ce n'est pas comme ça. Il a dit que c'est un abandon. Ce que vous voulez faire. Nous avons des accords bilatéraux. On doit d'abord nous préparer pour prendre les positions. Si vous partez comme ça, c'est un abandon. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Dès que le nouveau gouvernement a été installé, comme par hasard, le lendemain, ils déclarent qu'ils arrêtent les opérations militaires avec le Mali, sans concertation avec personne. Les opérations conjointes militaires de lutte contre le terrorisme, ils annoncent sur les antennes qu'ils ont arrêté. Ça, c'est pas de l'abandon. Choguel ko opération Serval damnera san ba fila ani tan ani saba ko talen kɔfɛ Faransi sigi ka Takuba k'o miiri ka sɔrɔ ka bɔ k'a fɔ diɲɛ k'an bɛna kɛ Takuba ye o kɔfɛ ka président wele ka na ko bon an bɛna kɛ Takuba ye kan a ye sɔn a ma an bɛ sɔrɔ ka taa o bara ko président sɔnna a ma donc kuma yɛlɛmara ye ko Takuba lawaleyalen de fɔlɔ an bɔra kalama Genève ko ayi ko Faransi y'a fɔ de ka président convoqué ka taa f'u ye k'an bɛna kɛ Takuba ye n'aw sɔnna an bɛ taa n'an ma sɔn an b'a to yen ko président ko se t'an ye a ye na Takuba kɛ donc Takuba an y'a mɛn fɔlɔ de a ka sɔrɔ ka na waleya Genève nka ORTM kan a lawaleyalen de an bɔra kalama a ko dɔ y'a fɔ ko kabini i bɛ ka tile k'a kɛra ko hali n'o ye tiɲɛ ye sa que quelqu'un a dit que au temps de IBK k'a fɔra ko même si cela est vrai k'a tɛ kɛ tan donc dɔ kɛlen k'a fɔ a ye ko ayi dɛ ko Choguel
ko ibe ka kile akera de ako wal no kera nga ko yi kunga ni benyoya bi ni mo che kite giringa tati accord de défense te foble on dit accord bilatéral 4 fois koni ni mo be jela ni be taiba foye mena taga ninto ila ben dokun fla dokun saba kalo kelen kalo fla yani nga taga pour que nintara yoro kana langulo ya kunga ite tutu dro ka wuli te ka fo ko ne be taga ko ben soma do wa ta do wa ko gouvernement kura sigile ndoro ka jamana nani wole ka fulu nyana ko bo ko mbeta sini ko te abandonné o abandonné akol no sura fura be ga clé ko tagali beke ko nga tagali beke chogodi ni benwa bi ni mogoche iba tigi wole ga fo mbeta ni mugati ya no mugati che ibi la ben do ko fula do ko saba kalo nani o ibe ga conseiller do un conseil de IBK semaine passée grand dialogue tamani sans faire Ismaël Sako président d'un parti avec débat la face à la présidente de la CAFO soutien de Shogel Ani Dumbi Fakouli ayorola allez moufo anga la main IBK ga conseil de aya la main. Dans les assises de la refondation, pour refonder, on parle de l'accord d'Alger. Comment se fait-il qu'on a un Premier ministre qui va à l'étranger, qui parle de révision de l'accord d'Alger, alors qu'on a un CSA qui n'a pas été officiellement saisi? Si on estime que la CEDEAO n'est pas un bon partenaire, on estime que la France, entre guillemets, nous a lâchés au vol, nous sommes un État souverain comme elle le dit, qu'est-ce que nous devons faire? Deux choses l'une. On rappelle notre ambassadeur, on renvoie l'ambassadeur de l'autre. On écrit, on met fin à tout partenariat. Et puisque depuis décembre 2019, à Pau, il avait été annoncé le retrait à temps d'un certain nombre de contingents militaires étrangers, dont français au Mali, et la transformation de cette force en la force de combat. Moi-même, j'étais sur France 24, à l'époque j'étais conseiller d'IBK, pour dire, y compris au sein de la majorité présidentielle, pour dire que nous devons avoir une stratégie avancée, concertée avec les Nations Unies et la France, pour préparer le retrait stratégique de ces forces et le redéploiement de nos forces nationales. J'ai pas été entendu. Et j'ai écrit sur le réseau social, ça existe. Donc ce n'est pas nouveau. Si la France nous annonce qu'elle va partir, elle a dit au Tchad. Je l'ai écrit dans ses présidents, je l'ai donné à l'ancien président, je l'ai écrit sur Facebook. Je l'ai écrit sur Facebook, ça existe. Je l'ai annoncé par écrit. Je n'en doute pas, vous pouvez aller vérifier. Et il y a juste 3 semaines, j'ai réécrit que j'avais annoncé en son temps. Donc Shogel, en tant que entre guillemets porte-parole du MSEC, savait que la France avait annoncé son retrait. Et puisque Macron a décidé de se retirer, quand je viens à la primature, qu'est-ce que j'ai fait en tant que stratège? La première des choses, c'est l'insécurité qui m'empêchait de faire les élections. C'est lui qui a dit qu'il va faire refondation. Est-ce que vous êtes d'accord? Ismaël Sako, à quoi le conseil présidentiel à IBK Kref? Décembre 2019, Francis Ani Sahel président, Niger, Mauritanie, Burkina, Tchad, Adjamana Nyemogo Benyonye, Francis a fouillé. Ko kele be chuga mina jugu sigilen teble yoro kele abe yala donc amena yelema do kele tabolo la anga fanga mo munun be nulu ko kele be ke ku sigilen to yoro kele na fate ulu la ble parce que kele tabolo yelema amna do banga jamala ulu be na bo yoro mina anga laje chugodi aw ka yoro soro su be se ku la be alors wogati jonkono anga be okan ni anga o mugo be ta ka boy ako mugo be na sigi ako be wulila okan décembre 2019 ale conseil a wati ku nana bwana ga mugo uma labeni foi ke pour que sura su ku labbe yani don fole donche ako réunion na kuluba aya fuye kamere tarla francika nga taka wati min dira nga na ben anga bara damne ni francika sura su tara anga sura su ka taka ako kale malame wati kureta kele comme elle était conseillée, à Clara ka sebe Facebook quand on nga bla, nyemo kro munumbe, ko Francis kanga taga benkando, ayawla benjona, nous tagali wati sera wakatay. Kaba ka paji ka ya bla fambe. Oh, koni en na ka ke premier ministre. E bolo tagali ya sura malabe. Wala ma ibolo ku yi janfa, ko fen fladu. Nu yi janfa. CEDEAO te yoroye, ibe lettre ci CEDEAO la ko mbora CEDEAO la. Ni Francis de janfa i kama sere me Francis ba wole kana ko na nteto janfa ci parable Francis ka zembe ki bo genga ta ko nga itati joka fo ko Francis ko ka betara ka mi sara ana ko ayi kala retara France 24 ka a wogati ka expliquer ka fo jamana nunku la ben jona
wagati min fɔra yan n'o don cɛ Faransi ka sɔrɔsiw minnu mana taa an ka sɔrɔsiw ka labɛn ka taa o nɔ la ko nka ale ma lamɛn Buwa fɛ Buwa taalen fana minnu fana nana ale tɛ conseiller ko nka a y'a sɛbɛn k'a bila a ka page kan autorité kuraw ma k'a y'aw labɛn Faransi kan ka taga nin wagati bɛnkan y'o de ye ko mais baara ma kɛ Mackenzie ne bɛ jɔn na mɛn. Ça, c'est un conseiller de la présidence du Mali. Que depuis décembre 2019, en France, à tous mes délégations là, où il a quand il veut qu'à te conseiller à la présidence, à y a fort. Qu'on est allé à fort, via Facebook. C'est là que je dis, il faut éviter, il faut faire attention, ne pas se faire manipuler. Rassa te manipuler. Rassa te manipuler. Clair et net. Amena ça. Relecture intelligente. Accord. C'est bien ça. Voilà. C'est un nyogoro sokole mfo accord kola Angola me. Dina Dolon qui a demandé ce que c'est que la relecture intelligente. Et en réalité, c'est l'application intelligente, relecture consensuelle. Vous savez, les mots ont un sens. Quand vous dites relecture, une partie avec qui vous n'êtes pas dans un état de confiance pense que vous allez tout remettre en cause. Parce que contrairement à ce que beaucoup de gens pensent, c'est encore le moment où on le signait. Le gouvernement avait près de 12 amendements qu'il devait mettre. Il n'a pas mis. Parce que les instructions sont venues du chef de l'État qui a dit de signer. Les mouvements signataires aussi avaient des amendements qui ont été écartés. Donc chacune des parties est restée avec ses amendements dans la poche. Donc chaque fois qu'on parle de relecture, chacun pense que l'autre va amener ce qu'on lui a dit de ne pas mettre et puis on part à zéro. C'est pourquoi beaucoup vous disent on va ouvrir la porte. CNT Nyokoro Dominatara ka programme présenté CNT conseiller de Aninga ko accord komi na livre sebaka ni kele bakera la na ko kamanga kala wolea ko accord ko be chugudi ako oma alega gouvernement kulu bolo accord aka nyongiri folo benga ala wolali ka nyongiri folo benkan be Mali ni groupe munu cɛ an ka sigi ka lajɛ benkan kɔnɔ hakilina jɔn bɛ se ka lawaleya an ka o lawaleya ni hakili benkan kɔnɔ hakilina jɔn bɛ yen n'o lawaleyali kɔlɔlɔ ka bon bi n'a nafa ye an bɛ se k'o yɛlɛma ni mun ye an ka jɛ k'o yɛlɛma relecture consensuelle ni yɛlɛma bɛ kɛ an ka jɛ a kan ka fɔ nin yɔrɔ in kunu nan tumbulu akan bi amai anga yelemani ni beka jenai relecture consensuelle application intelligente nan jerani accord konona mirina mi ko kunu na tunkan bi amai nan jera ka yelemani munye angola woleyani hakli ayafo ko ka accord jofolo abe Mali ni munun cɛ u ka sigi ka accord kono kisɛ den kelen-kelenna John de la waleyali kaɲi jamana ma o ka waleya ni hakili John de la waleyali maɲi a maɲi kun jɔnna bɛɛ ka jɛ o ma a bɛ la yɛlɛma ni mun de ye bɛɛ ka jɛ o ma an ka sɔrɔ k'a la waleya ni hakili ye ɔ Kawjim a ye mun fɔ accord yɔrɔ la o la an ka Kawjim na o sugɛli kelen y'a fɔ ko accord maɲi k'a bɛ jamana halaki ka tila ka na ko mise en place intelligente mise en œuvre intelligente ka tila ka na ko CNT kelen da yan. Oh, Kawjim ko accord kele mini sugar ko ka mai ka tare CNT la ko accord ni kanga je ka yelema fankelen shi kana yelema ka soro do ma je nai ni fanfla be je nani ka mu yelema mu be bla onno la u ka je ko la waliani hakil nai ko nga accord ka nyongiri folo ala walali ga jo folo fanfla ka sigi ka accord ki se dembeta ka kuma o ka bon Choguel Talis Nations Unies na be France de ta Rome ani mianda akmana accord kan ne le matin soro ka nya voya don folo il y avait 4 axes à discours kono mandat de l'aménagement français ka parti ani assise ni réforme élection ani accord et mon fo accord là Choguel l'histoire ya la mede
les choguelistes choguel est mon Nations Unies ne reba ni fa choguel fait aka fara ka muru ko bloqué wala sinon amani ka jimi na bloqué avec dimi ay mon Nations Unies na accord kola ay choguel la de nos responsabilités propres dans le processus de stabilisation du Mali. Le gouvernement de transition a une claire conscience que cette stabilisation passe aussi par la mise en œuvre de l'accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger. Au demeurant, le gouvernement et les mouvements signataires, ainsi que ceux de l'inclusivité, poursuivent la mise en œuvre de l'accord dans un esprit de confiance et de responsabilité au sein d'un cadre nouveau appelé cadre intermalien pour la mise en œuvre de l'accord. Dans cet esprit, nous poursuivons la mise en œuvre intelligente et la relecture consensuelle de l'accord aux fins de son parachèvement. L'objectif recherché étant de favoriser son appropriation nationale et de renforcer son caractère inclusif tout en veillant aux conditions politiques et sociales du consensus nécessaire à la relecture de certaines dispositions conformément aux mécanismes prévus par l'accord. Concernant les questions de défense et de sécurité, un programme de désarmement, démobilisation et de réinsertion portant sur 3000 ex-combattants issus des mouvements signataires et de l'inclusivité a été mis en place, sur lesquels 1840 ex-combattants ont déjà été intégrés. Le gouvernement a également exprimé sa volonté d'intégrer 1160 restants au plus tard le 21 août 2021, n'eût été la lenteur accusée par la coordination des mouvements de l'Azawad dans la fourniture de la liste de ses représentants. Par ailleurs, le gouvernement du Mali est disposé à l'intégration prochaine des ex-combattants au sein des forces de sécurité, de la fonction publique de l'État et d'autres corps paramilitaires, dès que les quotas compatibles avec les capacités du budget national sont fixés. Le gouvernement est déterminé à surmonter les obstacles techniques qui émanent des autres parties à l'accord, en particulier des mouvements signataires dont l'adhésion au DDR doit être sans réserve. Le volet réinsertion socio-économique entamera les activités d'ici la fin du mois de septembre, avec l'appui de la MINUSMA et de la Banque mondiale. Je n'oublie pas ici la situation des réfugiés maliens. Choguelko, Nations Unies Nyokoro. Discours ni ça fait 28 minutes. Beka la mede. Ako Mali gouvernement ni rebelle. Ko biu tege be nyogombolo ka accord ka la woleya jona. Ko hakilna miye ka sigi ka laje yoro mi moy ka sika o yelema ani ka la woleya ni hakli ku ye kuludo sigi o barabe ke kulu min kono. Ngayano barache munye rebelle koro basabaye ka wuluta kula sigi ka do jamana kono barakero la ko baradam nera ko jamana e rebel koro bakili ani keme shegin ta deja kamarfa mine wulula do jamana barakero kono ko ato bakili ani keme bakili ani keme ani biworo ko ulutunganga ta ka beni uti temele o kalo kile muga ani kele ko nga ko rebelu sumara lisi dilila oyafu ako mu ye rebel ko tali ku do armée kono ko baradam nera ani fana ku kelembe ka musaka bala be ka fere batike ka rebel ko badenta kula do fonction publique kono douane école karamo ou be se ka sori yoro ka sori ku bo barala ani ko mun ta fe ka ke douane ka ke surasi wari min ganga duluma nube nako bi nube jago ke ko wari fana ko jamana be ko nyini ni Banque mondiale ka deme ani MINUSMA ka deme wala sa ka wardi uluma ko se ka jago do ke ka bara do ke barambu kisi rebellion Mackenzie voici akoro mi nan tunga nga jo folo ka laje munde kaya kono mu maya kono anga beoka munde kanga nye anga beoka shukuru ko Nations Unies ko akoro yambe kuma ko bara damna ko yemo bakeli ani keme shigin takaba ato bakele ani kemeni bureau o tunganga ta ko ngarebelu di sumana disi digila wako jamana kelelo ka fere patige rebel koro chamamena ta kado armée kono ka ke douanier wi
jamana yɛrɛ fonction publique kɔnɔ yɔrɔ min ni mun bɛ se ka taa o bɛ taa ye ni rebelle kɔrɔ min tɛ sɔrɔsiya fɛ e tɛ fonction publique fɛ ko wari u bɛ ka wari ɲini ka di olu ma u k'u ka activités lancer donc la mise en œuvre de l'accord k'a bɛ ka kɛ an ka tɛmɛ n'a ye hali bi assise Choguel ye mun fɔ assise kan an ka lamɛn refondation. Dans les assises, c'est les Maliens à la base qui vont dire de quel type d'État ils ont besoin. Les gens de Kidal, d'Andrambokan, de Bintabungu, de Korera, de Kaï, de Nyoro, ainsi de suite, de Fourou, ils vont dire voilà ce que nous voulons désormais que l'État malien soit. Ça veut dire enrichir ce que l'élite a élaboré à Bamako. Qui, comme je l'ai dit, les différents forums qui ont été faits, on les a mis dans le tiroir, on ne les a pas appliqués. Le déni, même le comité de suivi, qu'on pouvait mettre 10 minutes après le déni, on ne l'a jamais mis en place. Mais cette fois-ci, les résolutions qui vont sortir 24 heures après leur mise en œuvre va commencer. Ce que le gouvernement de transition peut faire, il va le faire. Quelqu'un a dit, mais pourquoi on va l'imposer à celui qui sera élu? Mais celui qui sera élu, il aura participé. Sauf que ce qui sort de ces assises est plus légitime que ce qui viendrait d'un parti ou d'un groupe de partis aux ANR. Et ce qui sortira des ANR, c'est une sorte d'état généraux de la nation. Tout le monde est tenu de s'y soumettre. Et nous allons proposer des projets de loi. Celui qui va être président du Mali, tu dois t'engager à respecter ce que les Maliens ont dit qu'ils veulent que leur État soit. Maintenant, vous ferez votre différence en fonction de votre sensibilité idéologique, votre capacité à produire des idées nouvelles. Vous allez battre les autres candidats sur cette base. Voilà un peu comment nous voyons. Ako, assisi mi nube na ke kani korolen to te kelen. Kadaka ko sigi ka fo to munun kera, o wolola benkan munun na, o benkan na waliali. O ma se ka ke, o benkan tara ku monton ka tu bla tiroir ko misali terima o ye dialogue laba min kera, ala waliali kulu min to mi se ka sigi minute tan kono, fo ka kureta ke ko ma se ka sigi. Ko zeinata ko malien mena sigi fambe ander bukan yoro be ni malien be awbe sigi na mo flado ko be sigi na be be na munga ko de jamana dembe akilna e u ba fe jamana ka mara chokomi o ko be mana wuli munga chewo che ni ba fe ka mali mara ibe laydu tani nana benkan kera munye ibe jamana mara no mirina e après franka mimule ko kala ko obna sariya kurata malien ni be ke président e o sariya bi wajibiya be sigira ka wuli munga ibo de folo baraka soro ki yera akilna ta faraka. Oh. Ismaël Sako, président du parti et membre du Djigiakura Kodem, dans le même débat grand dialogue kono assisi kola Choguel ka mogo tale abara e mu fo assise la yo la. Deuxième remarque, on s'est aperçu qu'après cette carte de référence, il y a eu des dispositions qui ont été prises. Elle a dit ce sera exécutoire. Quelque chose qui est exécutoire, qu'ils ont dit constitutionnel, veut dire que tout ce qui sera pris qui sera retenu dans le cadre de ces assises-là, le président qui viendra sera obligé de l'exécuter. Alors qu'on sait que c'est un régime d'exception qui n'est pas un régime légitime, qui n'a pas donc cette légitimité et donc il y a peu de légalité et qui ne peut pas obliger un pouvoir légitime d'exécuter ce qui ne l'arrange pas. Même deux présidents légitimes, élus légitimement, quand l'autre vient, il peut décider d'abroger un certain nombre de décrets, il peut décider d'abroger certaines lois prises parce qu'il n'est pas en phase. On le voit aux États-Unis, entre Biden et Trump et vice-versa. Donc on ne peut pas dire à un régime légitime, vous allez forcer, obliger d'exécuter ça. Quand nous avons rencontré, parce que je suis membre de Djigiakura, nous avons eu l'opportunité de rencontrer une équipe que Choguel nous a envoyée au siège de Djigiakura. On lui a dit, vous voulez qu'on vienne aux assises. Vous dites que ces résolutions seront exécutoires. Est-ce que ce n'est pas anticonstitutionnel, ce que vous dites? Il dit, est-ce que vous êtes sûr que le prochain président va l'exécuter? Il dit, le prochain président est libre de l'exécuter ou de ne pas l'exécuter. Donc, en ce moment, l'expression... Ako Choguel ye mugo ci uluma Djigiakura ale ni Ousseina Mion Guindo ani kulu chama kube na nyinu fe ku kana assise la kanu hakil nafo kulu ko Choguel ka ci doma ko ako ko assise mi na be na ke kuna wolamu na kabe jagoya président kura kuma. Est-ce que c'est démocratie? Qu'est-ce qu'on est sérieux sur ma bébé? À quoi tu regardes Chidon ko uluma ko ayi
ko président kuram manana asisi wula mun ka ko ni mu yi jay ba appliquer ni mu bi jaki ka toy kama jagoya ko be famu chogo shogalo ko sente la ka be jogo be ga chile tara wulu bara ko ay ko jagoya te amo dila ayna le vous voyez là où rasta est Tristan awe shogalo manga me ka be imposer bekuna nga ay munun chinu numa ulu nyini nga wala ko ay ko shogalo ko non ko jagoya te ni président kuram na ni mu ya ja ba appliquer kuna ma ja ka be toy ko jagoya te awana doro Mackenzie. C'est là que je veux que vous caladiez. Même nous, bora ka kule, tu galais qui a voté. A chama mun bora e tien fo ko France gatra, ambe ça. Mais au chama marchera quoi bal l'accord. Est-ce que le discours bel là? Bon, assise be walea, après que mo chi gata ko ay ko jagwate na ijaiba tanami jaiba tu. Finalement on croit à quoi? Oh. Maintenant, en Serraro 20-30 minutes, ça me fait un mois depuis que je suis venu. Mais Shogalisme Koroidi. Aïe, Yoro la mène. Shogal sera que Bochogodi, M5, comité stratégique président, quand je me Kumakana, Bitarka Garaji Kono à la primature. Mackenzie dit que nous sommes baraka tekele. Kabo garage kono kanyele sans fait. Il y a une intelligence là-dedans. Il y a une stratégie. Quelle est la marque de Shogal? Shogalisme est koroidi. Ne sera qu'à hakil nani mieka. Ça me fait 3 semaines de me rechercher là pour comprendre Shogal tarachudi. Mais c'est qu'à fouiller. N'ane mou famou fin ça va. Shogal a utilisé 3 paramètres. Solo, Kureta Kele, Ulumata, a commencé à conduire mes moufos, à Kadjougon Fanga minité qu'un résultat qu'est. Fanga minité résultat qu'est, il est très fort de frapper un régime qui est faible. N'afora Fanga ka fait un koro, j'habite Fanga Boulou. Un pouvoir sans résultat est faible, comme à Moufo le 5 juin. Régime min desera kaka mgo la kana permis ganga boshola. Régime min desera ka balo daka mgo ma permis ganga boshola. Régime min desera ka kalan sabata ka jamana kono permis ganga boshola. Donc fanga mini desera quand Dieu me dit que Shogal est très fort là-bas. Et là j'ai eu la preuve. Aka atufolo. Ay sente bushi o kere ronina. Sente kere flana, CNSP. Ashim naka mgo o kere clé au bushi. Kere flana. En même temps, avec qui Gouji, quand il a quitté ce bar-là, avant il a fait Viens m'imbilader, à Fratiboula, à Frabene de Boulou. Shogel vend Shogel. Oui, à tout flâner. Maintenant, Sabana, il dit que Gela avec Chogomi. Abo Fana Fien Irila. Mali Kono. Il décèle Baramina, Lakana, Kalanko, Barako, Hakeko, au plan national, avec la faiblesse là-bas, Kadakene Katesoso. Avec la solution d'Imae, KBC, Yvan Shogel, ingénieur politicien. Après, il dit, avec la rapport Fonaïrla, lui, il a la solution au plan international. Shogel vend du Shogel. Dernière partie, trop douée, Shogel vend du Shogel. Démonstration à l'appui, une tête madé. Bekasui. Quand tu me co, comme mon bé, Shogel Mamou Fos Rasuma. Aïe Rasuma faiblesse déterminée, tu vois, Mina. Anga dame de Klingele. Anga Kaujim n'a pas follow. Aïe la mer. N'est-ce pas? Donc, pour répondre à ta question, deuxième temps. Au Shogel Kele. Shogel Yana Lavo, Bikaba Simina Parala. Shogel Bavo Domina Bashimi est incompétent, illégitime. Quand il demande à voir une tata dit que mon macana managa ta forme, n'est-ce pas? Pas avec la zila. Au Shogel Kele, il y a un bien, au Surasido, depuis quand on a vu président de l'Assemblée militaire, quand Amaï, au Surasou Kassigou nommé, hein, pour gouvernement dirigé, que c'est pas bon pour le pays, c'est pas bon pour la démocratie. Ne le voit, Shogel ne le voit. Pour toi, on fait fort. Au Shogel Kele, tu as la forme de Doroma.
Moi, il y a des garages là. Nous bandons où le coup de Jimmy là. Nous avons mettre le feu de l'eau dans votre verre. Nous avons mangé. Bon, et il y a là, c'est au doigt et mon faux. Avant beaucoup de dire revendications, il faut le voir. Et que dans la tradition de médecine, qu'ils prennent à témoin la communauté nationale et internationale. Bon, au niveau de tout, c'est pas celui qui a dit ça. Bon, là, on a signé la parole là, pour qu'à ce moment, on va aller sur le voie. Avec le dire. Ben canalisé suit. Ne ka recherche na sugar bora chuko di garage kono kata site administrative là. A tout ça va mais c'est là. Folo nabe mun no fe ibolo. Ika fien muye. Abo da kene kan. Beki ye ki tesi. Ou be betoro. Flona be klaka yiri la. I desele me muna. Il te sait de baisser. Il se vend. Il appuie. Il analyse tes faiblesses. Et il appuie là-dessus. Abi djeli yoronini kanyi. Katoka yen kushika bien trouvé djeli là. Flana, il vient en professeur, en solutionneur. Avec blouson donc avec le docteur yé. Djeli minna beki, il se connaît. Ab fura bene de bolo. Aten tcheshi bolo nete. Donc, il a faiblesse avec un appuyé. Nous avons dit qu'il a ni ta fait faut il va les dérouler à frotter mon chibou. Et ça va n'anima soma, il y a la menace. Voici les trois atouts de Shogel. Identifier tes faiblesses, appuyer sur tes faiblesses et en même temps se vendre comme la solution à tes problèmes. Et à défaut te menacer. Voici les trois stratégies que moi j'ai décelées. Follow. Il a faiblesse et mouillé. Shogel sur la souba faiblesse boyoro mina an primature la juga na ka jemi mu fode aka atu saba ay sur la souba faiblesse boronda angala de fanga madia ma wati mina ay mu fo angala me est ce que démocratie kono ante démocratie kono ashim klewa angala me. Nous voyons encore des pratiques de notre âge. On voit des militaires qui distribuent des forages, mais c'est pas leur rôle. Ils doivent être au front. Les attributions du vice-président de la transition, c'est la sécurité, ce n'est pas la distribution des forages et des actions sociales. Il y a un ministère chargé de cela. Achim meka kolon di wati mina ni dobe ka kule wallahi ni jaranya da bora ko ya bana fride. Surasi ka barate polisi. Aka barate GDA jamana ministère dobe war dobe ulu bolo. Kolon sena ulu kalana do ulu ka barawi. Surasi vice-président a ka bara ye kɛlɛ de yana ka taa kɛlɛ na a bɛ jurufilen dilan na o t'a ka bara ye dɛ a y'u gosi o sumayara ye après a nana don est-ce que an bɛ bɛɛ jɛ fanga kɔnɔ démocratie kɔnɔ wa i bɛ ka kɛlɛla k'a ye bɛɛ jɛ fanga kɛ du kɔnɔ fanga ye ɔ o kɛlɛ wolola mun de la an ka lamɛn est-ce qu'on est dans la démocratie oui. Jamana be mara sira min jamana do majorité nafa bala min be Mali la bi démocratie c'est une oligarchie plutocratique oligarchie est moins tubabukana mo damadama nous sommes umuso ni don debe jamana ta en otage o oligarchie kono soda subala juju bala politiquement bala mogo damadama nous sommes min ka duye ou ka intérêt be mina ou be de jago akasiki jamana donc ni min ko ka te fama ou ba mene ou ba faga ou ba corrompu ou ba bagabaga ou de oligarchie ou de manla démocratie de manla donc nenyana au beka démocratie de malila flana angana o dalu ko démocratie avec nos fana angala mais sur militaire. Nous avons aujourd'hui un gouvernement de militaires, composé de militaires. Les civils qui sont là sont nommés par les militaires. Et aujourd'hui, ils veulent une assemblée dont les membres seront nommés par les militaires, présidés par les militaires. Le MP, le M5 RFP ne peut pas se rendre complice de l'installation des régimes militaires qui ne rendent service ni au Mali, ni à la démocratie, ni à notre armée.
Akwambe yoro minabi surasi fanga civil munumbe surasi de busi jamana nyamogo surasi assemblée nyamogo surasi de busi ko M5 TCK ifara okan ko kala wala wala ka angana tuguni abe mun fara okan angola me be na tora ni togola population be ka sa ulu be kere la bureau la place no fait ou be kere la ka parlement et de la ka yoro jumain dans un régime démocratique, un militaire va diriger un parlement. Ou bien négociation à Halissa, carte de transition Tebo. La répartition au niveau du CNT, à Tekabo, pourquoi? Parce que Oubek a Mogoni, député au Koro, nous, là, Belen, pour qu'à partir d'Enfa, ou bien négociation, nous avons 70 personnes sur le dominant. La répartition, vous passez, 70 personnes, 80, nous avons sur la sorte de la parlement. Il y a une démocratie du bien. On sait que les malades du tout. On m'a dit où tout est dedans. On met la fin, il y a Abraham Lincoln, Afrique, Amérique président. À quoi il y a Jeff Fanjon sur cette assemblée président? Là, il appuie encore sur les faiblesses, les erreurs et les tares. Il est comme Binamou Kama, Femeka Kemunka Djounoui. Ça fait mal. Encore un autre moyen, on a senté la méthode. Ewa président o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a ye marisi kalo kɔnɔna la fɛn min ye premier ministre n'o bɛ tali kɛ Muktar Wane a bɔra ka taa ka présentation kɛ mun bɛ plan d'action feere wurutu la nka caman de y'a jira k'a fɔ chronogramme foyi t'a la wa caman fana sigalen don i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na k'a ko tɛ se ka kɛ kalo 10 tɔ kɔnɔna la mais bi bi in na mɔgɔ caman wulilen don ko fo ka chronogramme jira u la a ko la e bɛ se ka mun de fɔ o ko la. I y'a dɔn fɛn min bɛ ja tile fɛ. Ka bini sɔgɔma i bɛ se k'a dɔn. Premier ministre nalen k'a ka document in présenté CNSP la ni sɔrɔdasi ninnu CNT la ni sɔrɔdasi ninnu kun ye sira ɲuman ta kabini le 18 août o bɛɛ kun bɛ kɛ ka kɛ kalo kelen kɔnɔ u ye kalo 4 kɛ ka CNT sigi an kun y'an labɛn dɔgɔkun 3 kɔnɔ CNT kun bɛ sigi u ye kalo 6 kɛ pour que premier ministre ka taa ka papier in présenté. Nous qu'on sera tirant kalo kelen kono o ko me présenté. Mais on a même présenté kalo woro ko fi. Ne ko c'est un catalogue de bonnes intentions. C'est-à-dire vous déterminer que min kadi malion cloé wo de 7 fuka dese. Kana kala comme c'est un kono ou te fendo oui mo chaman tomo comme ça dans la rue pour le drapeau de la utani do la catégorie. Faut ita kono fɛn minnu b'a kɔnɔ u se ka dilan kalo 10 kɔnɔ n'i b'a dɔn état bɛ marché cogo min na i b'a dɔn tigitigi k'u nana hakili suɲɛ kuma de fɔ min ka mɔgɔw nisɔndiya dɔrɔn o tɛ se ka kɛ. Donc CNT fallait même mɔgɔw la u tɛ fɛn dɔn. Là encore une faiblesse du CNSP sur les cas à jiginnaw kan. A tilara ka na tuguni ko tellement que jamana yɛrɛ kɛra colonel ko ye an ka lamɛn. Kuma min bɛ sen na colonel ko n'i ye réseau yɛrɛ lajɛ i bɛ yɛlɛ fo i bɛ malo fɛn bɛɛ sisan a bɛ da colonel kan ko hali cimetière ka gardien ko yɛlɛma ka kɛ colonel ko kɔrɔbɔrɔ boutique ko ko colonel bɛɛ ka don o la ko hali M5 comité stratégique ko Choguel Maïga bɔ ko colonel dɔ bɛna digi donc il y a toutes sortes d'ironie min bɛ fɔ an ka colonel kan mais dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ sisan ko gɛlɛya min bɛ sen na la crise de l'énergie ko c'est général ou bien c'est colonel aw yɛrɛ k'a lajɛ. Bon, là j'ai commencé nin bɛɛ bɛ fɔ la a tɛ tɔ to mɔgɔ la après filanan an k'o fana lamɛn. Oh voilà an ka lamɛn. Ka sarfa ka fɔ ko cérémonie de clôture de bɛ kɛ ka mɔgɔw de ta mɔgɔ si tɛ min don ka papier d'a ma k'a kalan ko bɛɛ ka bɔ la bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ko cérémonie banna a kɛra nin cogo de la donc u ye charte de la transition o de kama charte de la transition version 12 de sɔrɔ la an n'olu bɛnna min kan min bɔra concertation nationale u taara min yɛrɛ a CEDEAO la u y'u kali investiture do président ni vice président bɛ investi do u y'u kali min kan ani min publié la journal officiel la a bɛɛ tɛ kelen. Donc, pour que comme ça, il y a
responsable politique an y'a fɔ baara ka k'a ɲɛma dɔ ko k'olu tɛ sɔn. Donc ko charte duuru a si tɛ kelen olu n'u bɛnna mun na mun bɔra concertation na mun dira CEDEAO ma olu kali mun kan ani mun bɔra essor kɔnɔ k'a si tɛ kelen an ye nin bɛɛ mɛn Choguel la an ka laban fana lamɛn a ye mun fɔ u ka faiblesse kan an k'o lamɛn. Ani ŋaniya min bɛ sɔrɔdasi la ka janfa o de fara ɲɔgɔn kan u nana janfa bolo da n'i y'a kɛ tan sisan an bɛ kan ka baara min kɛ u ye CNT in sigi cogo min na olu ye sariya min ta u y'a sɔsɔ adamaden hali n'i bɛ janfa kɛ e yɛrɛ y'i ka règle min fixe e kɔni kan k'u bato n'i y'u bato i tɛ se k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna ne bɛ règle min violer ne b'i deli ka tugu ne kɔ parce que n'u tora la an bɛna mun de ye kɛlɛ kɛra changement minnu kɔ u tɛna kɛ a filanan n'i tora ka sariya violer i ka parole donnée i ka kumakan ka violer i ka principe violer i ka ladabu violer garantie jumɛn de bɛ maliyɛn bolo k'u tɛna sariya violer ka mɔgɔw ta ka sigi maliyɛn kunna donc mɔgɔ minnu b'a fɔ sisan k'an k'a to tan an ka tugu kɔ o de kama an ko an tɛ se k'a to tan on va obliger à changer la trajectoire de la transition. Exactement. À cause de ce Dalakan Bidjon Bedala, il appuie encore sur l'une des faiblesses, ou il présente comme une des faiblesses le non-respect de la parole donnée. Ça fait mal à un pouvoir qui en panne, qui a le résultat de mon boulot. Maintenant, il Djeli Yoroi, Abdouka Kalatou Djeli là. Et là, avec la canafie, Djeli Dimi Mbilade, a frappé de boulot. L'ingénieur Choguel, en a on a que tu vois dollar parce que politique barado, il y a le savoir-faire, il y a la stratégie. Politique barado, en kokonan grina ka que tu vois dollar c'est ça. Manga mena wuli jamana kono. Et puis ben avocat me place drone de non fait. Angu toy. Jamana dum ben a écouté ce bar là parce que au lieu d'être do mo min ta ka ta ko barado a citado. Donc ils ont un problème de légitimité et un problème d'expertise. Où te barre il y a donc le travail politique ça a besoin d'une expérience. Que la politique c'est un art. C'est l'art de réaliser ce qui est possible et de rendre possible ce qui est nécessaire. Ni ma baraki ni la drone, il free. Au Corée, politique il y a la hakili kagaboke qui a intelligence ni ka expérience utilisée. Ka fɛn wo fɛn n'a bɛ se k'a kɛ ka na ni nɔgɔya ye jamana kɔnɔ i kan k'o sira sɔrɔ k'a kɛ mais yanni k'o kɛ il faut rendre possible ce qui est nécessaire c'est-à-dire min kan ka kɛ jamanadenw hami bɛ min na u mago bɛ min na gɛlɛya min bɛ i kan k'o identifier un à un ka essayer ka solution k'u la a ka gɛlɛn mais c'est très compliqué o de ye politique baara ye mais ni mɔgɔ t'a min t'a ɲɛdɔn aw fana ye sɔrɔdasi ye. Légitimité, c'est le CNSP qui avait la légitimité. C'est avec la légitimité, il y a bien ni d'enfants ni boli là. À tiens donc à la fin, moi tout bon ou coco ou tout cambatou. C'est des officiers qui ne respectent pas leurs paroles. Donc ou toi qui en a de beaucoup et moi où est mon nouvelle canabara qui vous fait faire ou ta ou tessal. Donc on a on a synthèse. Synthèse il y a bédoua qui te m'a sente uye karo duru ke kasi ni nous ni M5 kumbena akume sigi do kun saba kono gela futi kunte bala parce que ya miri kanga ke chogomina hadi shifri kemeni mugani kele M5 de ambi aya kemuna aya don uludun ta don nous on voulait que force du changement M5 ni CNSP ou ka dékiaso pour faire passer les réformes au dékiarin konala nous pas que soldats sont morts de là tant nous comment faire un drone en bas ingénierie que tout va pareil à mesure que vous d'adouala nous y a bé mené ou tara qui tout mina à Kenya finalement ils sont mis tout le monde contre eux B majorité ancienne majorité M5 syndicat ou société Beblalo contre eux dès le début donc on a qui ont boulot maintenant le problème c'est que voilà. A kelenga défaut befo
anana ko politique sura sudu utanya do politique koroyi ako politique était nar ardune bete wuli ga guitare ta guitare fola baile politique était nar ka koroyi l'art de réaliser le possible et de rendre possible ce qui est nécessaire. Fais min kay jamana do ma ko ñini ka fere ñinu la o fere ka kla ka fere soro ko la waleya ako fo expérience ka kila ko soro si auto donde kulu tieni ben miri we kalo damado ke mununu na ro no lutume ni beke en 3 semaines ali sente a kemeni mo wani kele lutu le a chiffre duma ulu nga jate muyi MC ni CNSP ulu kelen tumbe à peu près bi wolon blata a to temps oni mo mi ujo bena noy o ingénierie quand tumbo ko l'ingénierie o ulu ka bara de o te sura si ka bara l'ingénieur shogel bon il va comme gushi et djeli moy après on ko pisili nimbe ni bakala il a vendu en même temps avec faiblesse il te propose une solution mais la solution c'est lui encore avec là kana tukuni kana ni solution aurait 4 étages alors là non hakibala M5 yɛrɛ kɔnɔ an ko ɲɔgɔn sama sama dɔ ko kan ka wuli ka fɔ ko sadatu nu an t'u fɛ u ka taa ka bɔ yen a tilara k'a fɔ ko an ye hɔrɔn de Mali kɔnɔ olu ye soldats de officiers do u y'u kali maliyɛnw ɲɛna diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'u nana transition civile de sigi k'u nana M5 kɛlɛ dafa donc an ko bonya kɔnɔ an ka taa lajɛ an y'olu ka sigi ka kuma an sigira ka kuma hɔrɔnya kɔnɔ an kuma sisan an nana aw ko kan y'an an nana ka kɛlɛ dafa kɛlɛ in dafara sisan baara kan kɛ cogo min na i y'a dɔn u ye kuma fɔlɔ min fɔ ye an ka place tila k'olu b'a fɛ ka président de la transition ta k'olu b'a fɛ ka ministre de la défense ta k'olu b'a fɛ ka ministre de la sécurité ta k'olu b'a fɛ ka ministre des mines ta comme ministre de l'équipement k'olu b'a fɛ ka ministre de l'administration ta o don ne de bɛ délégation di n kuma n dɔgɔnin baara in aw t'a ɲɛ dɔn aw bɛ kɛlɛ de dɔn ni politique baara aw t'a dɔn jamana tɛ baara nin cogo la n'i bɛ so jɔ i bɛ commencer ni soubassement de i tɛ commencer ni étage naaninan ye aw b'a fɛ k'a kɛ cogo min c'est comme aw b'a fɛ ka étage naaninan de jɔ k'a sɔrɔ soubassement ma sigi n kuma baara kan ka kɛ cogo min n b'a ɲɛfɔ aw ye baara bɛ bolo da cogo min na parce que o t'aw ka baara ye parce que jamana kɔnɔ mɔgɔ sugu saba de bɛ naani de bɛ yen minnu bɛ nafolo baara minnu bɛ diinɛ baara minnu bɛ lakana baara minnu bɛ jamana marali politique baara o mɔgɔ sugu de bɛ jamana na diinɛ baara ye o alimamiw de nafolo baara ye o opérateur économique de lakana baara o ye soldats de jamana marali ça c'est les politiques kuma k'aw t'a ɲɛ dɔn a bɛ kɛ cogo min na n b'a ɲɛfɔ sisan soubassement ye mun ye aw minnu y'a fɔ k'aw nana M5 kɛlɛ dafa aw ye dafa in kɛ cogo di aw nana a y'a kɛ mun na aw hakilina ye mun ye a b'a bila table sanfɛ aw minnu ye kɛlɛ in daminɛ a ye sɛbɛn minnu ko u filɛ nin ye an b'a bila aw ɲɛna an ka hakili falen falen n'an bɛnna min kan k'a fɔ yɛlɛma in kɛra kun min kama sansi min b'a la a filɛ nin ye an ye force du changement an ye comme filaninw n'an bɛnn'o kan an bɛ t'o yira maliyɛnw na k'a fɔ maliyɛnw ye changement kɛra an hakilina ye an filɛ nin ye o ye soubassement de état fɔlɔnan ye mun ye k'a fɔ sisan pour que maliyɛnw ka da an na u kana n'a fɔ o kɔnɔ u ye i bɛ k'a bɔ yen foyi ma ɲɛnabɔ pour que o kana kɛ an ka ta baara jumɛn ni jumɛn de kan ka kɛ pour que maliyɛnw k'a dɔn tigitigi yanni dɔgɔkun fila yanni kalo kelen yanni kalo fila yanni kalo naani u k'a dɔn ko yɛlɛma bɛ ka k'o ko la an ka u sɛbɛn kelen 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 baara minnu kan ka boloda o ye étage fɔlɔnan ye étage filanan ye mun ye maintenant n'o kɛra baara minɛn jumɛn de kan ka sɔrɔ an bolo ka baara kɛ o ye organe de la transition président de la transition conseil national de la transition gouvernement de la transition o b'an ka papiyew la tɔgɔ ninnu M5 de y'u di ka papiye la o ye étage filanan ye donc an bɛ président ta ka premier ministre ta ka CNT ta o ye baara minɛnw n'o bɛɛ
bana bola maintenant an bena fo mogo jumɛn de kan ka bila place la pour que ka ko ninnu waliya kuma o de ye politique baara ye aw dun b'a fɛ n ka mɔgɔw t'a tɔgɔ ni mɔgɔw taara ka kɛ ministre ye ka kɛ président ye ka kɛ CNT u t'a dɔn u nana mun na donc a tɛ kɛ dan y'o f'u ye n kuma filanan aw b'a fɛ ka ka administration territoriale ka taa mini ka taa équipe soldats bɛna mun de ɲini mini la soldats bɛna mun de ɲini équipement la soldats bɛna mun de ɲini administration territoriale sanu baara c'est pas le travail des militaires équipement ka siraw dilan c'est pas le travail des militaires administration territoriale fait des réformes politiques et institutionnelles c'est le travail des administrateurs civils ou des hommes politiques aw bɛ se k'a fɔ ko sécurité ni défense bɛ t'aw bolo mais hali o bɛɛ la an bɛ se ka bɛn o bɛɛ kan mais an ka étape an ka tɛmɛ étape kɔ n'a nana ka place di mɔgɔw ma a bɛ se ka mɔgɔw di o la président ko k'u ma ko aw b'a fɛ ka président ya ta CEDEAO k'u t'a fɛ soldats ka kɛ président ye aw bɛ k'a fɔ ko k'aw b'a fɛ soldats ka kɛ président ye ko parce que coup d'état wɛrɛ ka na kɛ n ko ma k'a y'o bila coup d'état bɛ kɛ don o don tant que jamana marali man ɲi o de bɛ na ni coup d'état ye n'o tɛ Musa Tarawele tun ye général de ministre de la défense tun ye général Kulu ministre de l'administration général Sekuli coup d'état ma k'u la coup d'état kɛra Alpha Umaru Konare ye civil de ale tɛ civil de ale tɛ général de a ministre de la défense tɛ général coup d'état ma k'a la o ATT tun ye général de président Sadou Gassama général ministre de la défense Kabuna ministre de l'administration coup d'état ma k'u la il est yɛrɛ a bɛ bin don min na général kun bɛ défense la général kun bɛ sécurité la donc k'a fɔ fo président ka kɛ soldats de o de b'a coup d'état bali k'u ma kɔnɔ aw t'a faamu de pour que coup d'état kana kɛ jamanadenw kan ka bɛn u kan b'u jamana mara cogo min na ni mankan tora jamana la jamana bɛ tiɲɛ o de bɛ na ni coup d'état ye donc ne ɲɛna comme an y'u kɔrɔw de dɔ y'u faw de k'an b'u kalan ko la quoi u k'a faamu mais je crois que depuis ce jour olu ɲɛna ko M5 mɔgɔ ninnu kɔni olu bɛ ko faamu ni an ta tɛ kelen olu nana kan c'est-à-dire Ibrahim bɔra Ibrahim nana c'est-à-dire Ibeka bɔra mais baara min bɛ kɛ cogo min na Ibeka tile fɛ u b'a fɛ pour de continuer ka mɔgɔ dama dama wele ka place d'u ma parce que n'aw hakili b'a la Ibeka tɛ la u tun b'a kɛ cogo di n'i b'a fɛ ka ministériya sɔrɔ i bɛ bɔ ka Ibeka ɲini k'a dɔgɔya ka kumajugu kan ka réseau kan Facebook kan u bɛ wele k'i kɛ ministre mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ gouvernement la hali diinɛ ɲɛmɔgɔ dama dama bɛ yen n t'u tɔgɔ fɔ u bɛ to ka Ibeka attaquer u b'u wele u bɛ médaille di ma wari di ma garde corps di ma u b'u makɔ donc ka mɔgɔw san ka wari di dɔ ma ka place di dɔ ma ka dɔ bagabaga k'u dɔ kaso la comme le journaliste là qui a disparu donc u b'a fɛ ko méthode de continuer ka dɔ wele Kati e bɛ place jumɛn de fɛ e bɛ min fɛ an bɛ dɔ gouvernement la an bɛ dɔ CNT la donc o de na ni faamuyabaliya ye ani wuli cɛ ye pour que maliyɛnw k'a faamu n'an kun bɛnna ko ninnu kan an kun bɛ se ka mɔgɔ kuraw ta maliyɛn yɛrɛ tɛ mɔgɔ min don mun b'a dɔn u nana baara min na mais olu y'a kɛ cogo min na u ye mɔgɔw ta fɔlɔ ka tila k'a fɔ sisan an ka baara kɛ jamana bloquelen don bi parce que minnu nana u t'a dɔn u nana baara jumɛn de la Docteur Soukan Kokala Maïka. Vraiment, je vais vous faire. Parce que côté février, anti-soda sous contre anti-fouet là. Ou qu'à barre qui tout. Parce que tout qu'à barre ou t'as n'y est bon. On est Djakouloutia. Magenzi, sur la soutaniado. Ça, c'est le professeur Chogel. Déjà politique États-Unis nanini. À quoi y a un de autant de Maukala, ayen name. Folo, jamana be marani mirina mi auka be auka. Ako jamana kono mɔgɔ naani de bɛ yen dɔw ka baara ye jago ye jamana sɔrɔ opérateur économique ye dɔw ta ye diinɛ ko ani kɔrɔlenfɔ o ye alimamu ni historiens ni littéraires ye dɔw ta ye lakana ye o sɔrɔsiw ye ko dɔw ta ye mara ye o ye politiciens de olu de ye a ko jamana sigilen bɛ nin naani de kan ni jagokɛla taara k'a bɛ taa sɔrɔsi ka baara la k'a tɛ bɛn dɛ sɔrɔsi mana na k'ale bɛ na alimami ka baara kɛ o tɛ bɛn dɛ sɔrɔsi kana k'a bɛna politiki mɔgɔ ka baara la k'aw ka baara tɛ maaw kalan a y'aw sigi n b'a ɲɛfɔ aw ye mara ye étage naani fɔlɔ an ka sigi an bɛ mara kɛ cogo min an ka bɛn o kan aw k'aw nana anw dafa mun hakilina bɛ aw la aw y'anw mun dafa anw hakilina filɛ an ka bɛn o kan filanan an b'o lawaleya ni minɛn jɔn ye CNT gouvernement an ka bɛn o kan an bɛ sɔrɔ ka mɔgɔw ta ka sɔrɔsi min sanu bɔ
surasi goudronda surasi administration territoriale ke o ye diɲɛ fan k'u ka place ko de ka bon. Oh, ça c'est le professeur. Akana inakora la politique est un art. Kana inakora. Maintenant, à cause de il y a une fan de l'administration territoriale. Aïe mou faut la tourner en Angola. Avec l'élection choisie, il sera sur l'administration territoriale. Avec l'élection choisie. A ko n'i ye sɔrɔsi bila administration territoriale la k'a bɛ baara o baara la o ka élection sɔn ne ko jɔn ni administration territoriale ministre ye bi de Mackenzie sɔrɔsi tɛ Choguel ko asi étage naani ale bɛ taa don min na u ni sɔrɔsiw bɛnna nin bɛɛ kan ko ni nin kɛra jamana bɛ basigi ko sɔrɔsiw bɛ siran coup d'état a ko ni sɔrɔsi administration territoriale yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛ ka élection sɔn ne kun tɛ nin kalama ɔ bi élection administration territoriale ɲɛmɔgɔ ye sɔrɔsi de ye Choguel ka nin kuma b'anw siran dɛ a ko ni aw ye sɔrɔsi ye yɔrɔ o yɔrɔ ko administration territoriale don aw kana siga la a bɛ ka élection de sɔn ni mɔgɔ min ye nin mɛn bi i bɛ jɔrɔ dɛ e yɛrɛ ka administration territoriale ministre ye sɔrɔsi ye a bɛ mɔgɔ jɔrɔ ɔ a ko sɔrɔsiw ma u bɛ se wa u tɛ se de an k'o lamɛn. I y'a dɔn n'i b'a fɛ ka baara ɲuman kɛ n'aw sigira olu ye kalo 8 k'u ma se ka min kɛ n'olu ni M5 sigira n'u bɛnna ko kan kalo 2 kɔnɔ maliyɛnw bɛna ye ko ko bɛ ka bouger mais n'an tor'u ka sira in kan mɔgɔw b'a fɔ we waati kurunyana waati caman ma se mais an bɛ t'o la fo waati ka ban foyi tɛ kɛ u commencera k'o fɔ kabini u ye kalo 2 kɛ ko vraiment an ka muɲu a bɛna ɲɛnabɔ aw ka n'u bousculer u ye kalo 8 kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la ko foyi ma kɛ parce que u tɛ se baara la o u tɛ se baara la maliyɛnw t'i yɛrɛ dɔn institution ninnu la institution kelen bɛ yen sɔsɔliba ma kɛ min na o ye président de la transition u y'a ta cogo min na an ma bɛn o la. Bon, voyez la technique. Folo, aw fiɲɛ man ɲi aw fiɲɛ filɛ assemblée président sɔrɔsi jamana ɲɛmɔgɔ sɔrɔsi civil bɛ sigi sɔrɔsi CNT mɔgɔw u tɛ ko dɔn sɔrɔsi ka taa forage dilan kɛ démocratie tɛ yen bilen o ye jeli yɔrɔ ye faiblesse a bɛ appuyer don o don après filanan fiɲɛ min filɛ aw la a fura filɛ nin ye étage naani don n'an ye nin kɛ kalo 2 dɔrɔn bɛɛ bɛ sɔn aw ye aw ɲɛ t'a la bɛɛ tigɛra aw la légitimité t'aw la mɔgɔ si dalen t'aw la yɔrɔ bɛɛ colonel fo mɔgɔw ko kaburudo gardien colonel ko M5 yɛrɛ ɲɛmɔgɔ colonel bɛɛ bɛ ka tigɛ aw la nka fura b'a la dɛ fura ye mun ye o ye ne de ye ne Choguel aw tɛ politique baara don o y'anw ka baara de ye aw ka baara ye kɛlɛ de ye mɔgɔw bɛ ka tigɛ aw la dɛ nka n'aw ye anw wele kalo 2 dɔrɔn mɔgɔw bɛ daw la tuguni fɛn bɛɛ bɛ ɲa alors an ka lamɛn tuguni dalu wɛrɛ. ka tila ni CNT n bɛ tila a laban CNT filɛ nin tɔgɔ yɛrɛ ka fɔ CNT conseil national de transition o ye M5 ye document minnu di CNSP mɔgɔw ma tɔgɔ yɛrɛ ye M5 de y'a ye mɔgɔ hakɛ min kan ka k'a kɔnɔ 20 ni 121 an de y'a fɔ an y'a fɔ mun na fana a fɔra n'a kun tilala CNSP ni M5 olu ye les forces du changement olu ye majorité qualifiée les 2 tiers u b'a ta pour que u b'a fɛ ka réforme minnu kɛ jamana ka taa ɲɛ u bɛ se k'u la passer a tɔ les 1 tiers maliyɛnw tɔ i ka nɔfɛ mɔgɔw ani minnu b'u da don kɛlɛw la mais olu ye fana ye maliyɛnw ye dɔ bɛ d'olu fana ma bɛɛ ka hakili fara ɲɔgɔn kan jeunes bɛ don a la musow bɛ don a la cercle b'u ka représentant y'a la région b'u ka représentant y'a la comité stratégique b'u ka représentant y'a la donc a bɛ kɛ min ye maliyɛnw b'i yɛrɛ dɔn a la o papier de dir'u ma u taara yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ka taa clé de répartition kɛ ka décret ta k'a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛɛ k'a bɛɛ namara mais o bɛɛ la olu yɛrɛ ye sariya min ta u tilala k'a violer mais aw bɛ mɔgɔw hakili suɲɛ aw bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na a bɛ galon tigɛ mɔgɔ ɲɛna aw tɛ sariya bato an bɛ se ka tugu k'o cogo di
Donc, mi anu blala nyona, ama blala nyona ere, family balia. Auto kuma kan batu, obe serem ta to soso, obe ngalun tige. Shogele ni befoya. Makenzi. Mogoy ni fo shogel maya. Hein? Bon. Ni ne deuxième appui. Folo surasu faiblesse ayo nyini. Yana kota kele ka obe foraji jola. Ota ka baray. Démocratie civile lebe surasi mara, nga bi surasi lebe ka civile mara, démocratie bina. Assemblée président surasi. Surasi lebe besi. Yafou. Donc, mo commencera à douter. Faut qu'on a fouillé quoi mo reta la meuble mo chitou bonya. Faut que jamana reka ko colonel ko. Akonga ni benata, fura balaha, fura join, atoko shogel missile. Ne expert en politique parce que jamana kono mo nani de pays do tay jagoy o opérateur économique yi do tay dine koy oui almamu yi do tay lakana oui awde ma do tay de maray oui on des politiciens do kana ti bla do ka barala de ayna mi awlana kalo fladoro malion ba foko jamana be kayelema il a vendu Shogel. Shogel a vendu Shogel. Maintenant Jorona Mimbe ako numana muna ayo labana me abena engagement futa mo dalé timinula un catalogue de bonnes intentions kada ko na bara fangala mo min bana il va les appliquer mais il n'est pas obligé donc nous be frano ko ba yi la kunti se barada unti sa korode ou desera ou kasi kala une force du changement kasi so là on ka campagne qui contre moi ou desera ou tessa korode ou kasibu kana allez Shogel ma force de changement maganji tu vois le jeu ou desera ou tessa koro ay sigun kana awma o mali kono na et flana mimbe noye ani CEDEAO yi ay mu fo ko ne aw jorole me CEDEAO fananye ay name ay Shogel name na ya jatumine ke avec le sigibu ambe ka kuma dron ka mugo hakili jigi watu do la obi yere ya po yoro bera ko ne udugudi ni manga wuli yoro do la wa ko ne do bala ni syndicat wuli ko ne no bala ni mugo na wuli ba ko ne no bala parce que ne tendogo ka kien fu mugo nyana M5 comité stratégique ti dogo ka kien fu mugo nyana donc M5 ko aussi ça ambe wati dama duma angana maku parce que nan ku ya maku na kena domina madem bena ko aldo munde fo kabina ma place so amokuma tuni vraiment ko kambe continuer ka ma mena yula que nous sommes des hommes politiques professionnels placing nauté nous placing ni kodo dobe boli kata place taw donc on a dit pour leur montrer la différence anga munyo anga continuer ko critiquer ku blasra wati do bese ambena don tigitigi est-ce que ou filade ou bien ou konana yere ou tafa ke la madu jamana kon nous filla nous le yaye comme si ça ko jamana bloqué lendu mugo do ku doba yoro bela mugo dalen tout la tuni pour que manaka na wuli ko mi be ka tlela ou be sigi ko ambe sigi ka ko de la nuit mais nous moke ça veut dire que konana yere rara ou manaka changement ke. Mais non, on n'a pas le choix. Le peuple est obligé de prendre ses responsabilités. Le M5 est obligé de prendre ses responsabilités. Non, il va y avoir fléni. Mogo n'y a un le 5 juin. Faut donner un info média là. Quand les M5 créés, donc quand M5 créé à Kassalon, Mogo n'y a un 100 francs pour me barrer là-haut. Ayo ko beke ani beka ka ben ko dola. Amazon. Chama nyina noko election nale aya fo election ni yuki munjogola man jamana ma on sait Makenzi s'est trompé ame singana dernier élément ka Shogel ka stratégie to dafa folo nyafo awi ifie mu yabo yirila katoka kala turu yena ilaba emunye o lebuye flana ba fie wala sa ki kiso ma fray ale re Shogel de o mali konona e sabana jiemu me no e CEDEAO e isra nembo munye
de be sira CEDEAO ɲɛ sinon ne Choguel CEDEAO be ne dɔn a ye Choguel lamɛn. Ka tila ka fɛn wɛrɛ ne ye fɛn wɛrɛ jate mɔgɔ dama dama bɛ M5 la min président n'u ka place ni wari sɔrɔ u bolila ka taa u nɔfɛ u fana y'u poussé u ka janfan kɛ o janfan in fana kɛra donc a bɛɛ ɲagamira communauté internationale fana y'u sama u kun t'a fɛ olu ni M5 ka gɛrɛ ɲɔgɔn na n'a ye jateminɛ kɛ kabini i bɛ taa bɔra fanga la communauté internationale CEDEAO ma deli ka M5 wele tuguni parce que u t'a fɛ o u b'a dɔn ko M5 les hommes d'expérience sont dans les M5 soldats n'u t'a ɲɛ don u b'u caresser dɔrɔn u b'u flatter ko aw ka baara ka ɲi nin ka ɲi o de ka di u donc communauté internationale fana ye ko bɛɛ kɛ u ni M5 man kana bɛn donc o de ko nana tiɲɛ u bolo sisan o de kama. C'est là la clé. Ne ma ni Choguel machine mun gosi wakili la a ko communauté internationale fana y'u nɛgɛn ka taga kabini i bɛ ka binna ko mɔgɔw ka kɔlɔsi ni CEDEAO nana u tɛ taa M5 rencontrer bilen ko parce que CEDEAO bɛ M5 dɔn. Il y a des hommes expérimentés là-bas. CEDEAO bɛ siran olu ɲɛ. Or pour que CEDEAO kelen ka fɛrɛ sɔrɔsiw ma CEDEAO y'a fɔ sɔrɔsiw ye k'a ye yɔrɔ janya M5 na. Donc n'o y'a sɔrɔ sɔrɔsiw u sirannen bɛ fɛn fila ɲɛ fɔlɔ Mali kɔnɔna na u ka laɲini si tɛ ka sabati. Mɔgɔ jigi min tun b'u kan lakanabaliya tɔ bɛ ka bonya. INTM bɛ grève la mankan bɛ ka caya. M5 diminen do sɔrɔsiw nana ye olu bɛ CEDEAO de kɔ wagati n'a tora CEDEAO dɔrɔn ma n'a bilenna jamana kɔnɔ jamanadenw bɛ wuli kama komi wulila i bɛ ka kama cogo min CEDEAO tɛ se ka n'u kisi olu dun fana n'o y'a sɔrɔ a b'olu kɔnɔ dɔ ka fara transition kan u tɛ se ka dɔ fara transition kan n'u ni CEDEAO ma bɛn Choguel k'u ma k'aw kelen tɛ se CEDEAO la fura bɛ ne bolo Mali kɔnɔna na étage 4 kalo 2 ka jamana yɛlɛma n'aw sirannen bɛ CEDEAO ɲɛ dɔ ka fara kan CEDEAO mɔgɔw bɛ siran ne ɲɛ n bɛ s'u minɛ cogo la est-ce que ce n'est pas ça a ko CEDEAO a peur de lui CEDEAO a peur du M5 parce que au M5 il y a des hommes expérimentés CEDEAO tɛ se ka minnu manipuler et des hommes expérimentés à l'M5 olu bɛ se ka CEDEAO dogo sago da fɛ donc n'o sɔrɔ sɔrɔsiw mɔgɔw bɛɛ ka mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ se ka CEDEAO la nati a ka sɔn dɔ ka fara transition ma Choguel dit que aw tɛ mɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ M5 kan parce que CEDEAO bɛ siran M5 ɲɛ jamana kɔnɔna na n'a b'a fɛ basigi ka na en 2 mois a ye M5 san an bɛ yɔrɔ bɛɛ basigi bɛɛ bɛ sɔrɔ u ye n'aw b'a fɛ fana dɔ ka fara transition kan CEDEAO kana aw fɛngɛ a ye anw wele CEDEAO bɛ siran anw ɲɛ expérience min b'anw na CEDEAO bɛ siran ɲɛ est-ce que ce n'est pas ces deux Choguel a fait valoir ces deux là ni transition farali de b'aw kɔnɔ a y'aw hakili latigɛ ne Choguel n bɛ yan M5 bɛ n dɔn trop de deux Mali kɔnɔna na n'a y'an ta kalo 2 n b'o di aw ma bɛɛ bɛ sɔn aw ye jamana kɔnɔna laɲini min b'aw kɛ a tɛ se ka taa ni ne Choguel tɛ jamana kɔfɛla la aw b'a fɛ transition min ka fara o tɛ se ka taa ni CEDEAO tɛ CEDEAO fura ye ne Choguel ye Mali kɔnɔna fura ye ne Choguel ye Mali kɔfɛla fura ye ne Choguel ye n'aw ma sɔn a ma n'aw wulila aw kama Mali kɔnɔ CEDEAO ka wuli aw kama kɔfɛ aw b'aw yɛrɛ ɲini yan n'aw t'a fɛ o fila si ka kɛ a ye Choguel ta n'aw man ta n'aw man ta n bɛ ko d'aw tɛgɛ kan aw t'a se fila o de ye atu sabanan ye fɔlɔ i fiɲɛ filɛ n bɛ kala tura la don o don filanan i fura ye ne de ye tellement que n bɛ se a filɛ politicien professionnel étage 4 jamana bɛ jɔn tan de a y'aw sigi n b'aw kalan CEDEAO wa non aw kana jɔrɔ u bɛ n dɔn trop u bɛ n dɔn aw kana jɔrɔ o la a ye na dɔrɔn nka n'aw ma na n bɛ mun da aw kan troisième atout la menace a y'o de lamɛn. n'a ye jateminɛ kɛ a bɛ kalo 8 bɔ an bɛ ka kuma dɔrɔn ka mɔgɔ hakili jigin waati dɔ la olu yɛrɛ de y'a fɔ yɔrɔ bɛɛ la ko ne y'u jugu de ni mankan wulila yɔrɔ dɔ la olu b'a fɔ ko ne don ba la ni syndicat wulila ko ne don ba la ni mɔgɔ o mɔgɔ n'a wulila a b'a fɔ ko ne don ba la parce que ne tɛ n dogo ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna M5 comité stratégique t'i dogo ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna donc M5 ko sisan an bɛ waati dama dama d'u ma an kana makun parce que n'an kun y'an makun n'a tiɲɛna don min na maliyɛn bɛna fɔ aw dun ye mun de fɔ kabini an ma place sɔrɔ an ma kuma tuguni o de kama ko k'an bɛ continuer ka kuma an bɛna yir'u la que nous sommes des hommes politiques professionnels place ɲininaw tɛ yen ni place ɲini ko don dɔ bɛ boli ka taa place ta o
Donc on a dit pour leur montrer la différence, on va continuer à critiquer, à blasser. Wati do bese, on a don tiki. Est-ce que vous faites là ou bien vous connaissez erreur, ou t'as fait la madou jamanakon. Nous faisons là, nous les comme si ça, que jamana bloqué l'endou. Mogo beaucoup de bailleurs bella, mogo d'aller tout la tourne. Pour que Mangana voulu comme il béca clé là, ou baisser le corps. En baisser le capot de la nuit. Mais nous, moquer, ça veut dire que qu'on a erreur, ou mal à changement. Mais non, on n'a pas le choix. Le peuple est obligé de prendre ses responsabilités. Le M5 est obligé de prendre ses responsabilités. Non, qu'il va, il béca flénir. Mogo n'y a un le 5 juin. Faut donner un peu de médias. Quand les M5 créent, donc quand les M5 créent la Cassalon, moi, il y en a pour 100 francs pour me barrer là-haut. Aïe, coup de bec à Nibika qui a fait un peu de dollars. Amazon. Chaman, il y en a beaucoup. Élection, élection, New York, nous avons la main Yamanama. Le 25 mars 2020, il y a un discours de calendrier à 20h. Au don de Will a enlevé à 11h. Hal Smell a tourné ma boîte. Au don, qu'on a vu sur Bangé Malda au don dit. On en a fait l'élection béquet. Faut qu'à premier sur Kumbafo, qu'on a vu sur Uba élection béquet. Au don, au Chama, il y en a une vidéo doké. Au don, 15 minutes après. Je suis déçu. Je suis en colère contre lui. Tu me sais que ce mec a enlevé tout comme ça. Ce mec a comment te d'abord te boire attaque. Regarde ma cabine au à faut baigner tant qu'il veut qu'à faire la semelle à te blâme. Aflana, nous quoi mon côté jamana ou bella où il y a élection reportée. Deux municipales, deux deuxième tour, deux présidentielles, deux révisions constitutionnelles, deux référendums bien bien pendant. Et vous n'y savez qu'à faut qu'il qu'on a vu sur l'élection béquet. Premier si bas faut qu'on a vu sur l'élection béquet. Au donné quand on a vu, on commence à avoir élection que ni même pas là, c'est le seul responsable devant l'histoire et devant le monde. Quoi de comment là-haut? C'est fait le 25 mars 2020. 20h45 jours, comment faut. Au don on a fait autrement, et bien qu'à faire un bagabaga, on compte tout bagabaga. Bien conseil de Douma. À la banque à moi. Souvent là ma bla foi minena, foi abina. Abina ko de soda sunena ani présentation et disposition d'attachement la ka libération. Faut donner la manganji wari kara de weni ke unkubo, ils ont pris leur responsabilité, il faut les féliciter. Ni beka kuma bisuma la pour de blau. Soit la réa foi kukumba avec un black abni avril 2020. Aya la dona na pour faire un masso amatumi. Au don élection fana, nous comment qu'elle fera. Élection terminée, les articles de dans la presse. Chamanina comme même Kosu ou Haklibala. J'ai écrit l'heure de la désobéissance a sonné. L'heure de la désobéissance a sonné. Le deuxième titre, l'heure du refus d'obéissance a sonné. Au article né à développer Mouna, Madame Hanga Wuli ka fanga gain. Au Karayan Senu Masilou. Donc, un des mots hakina labem. En moana domina, un de coup ça va faire la nuit. Chamambe minyon ko ya pour que le président démission demandée. En coup kamba faux, Malion Bebo baye. Faut avant le jour avant ça, les médias ou connaît ma courtement et d'aller dans la Monaco Malion Bebo. On quoi est-ce qu'il y a bien aillé? Mbok makelen de faux soit d'assumer nous et puis. Il y a une sungalo kaba. Yoros malendo. Ukahakil jagaboke. L'uni M5 kasigi ka solution sur le problème là. Nous moquons. Yamala donc prélève aujourd'hui. Kabo comme 2020. Situation comme il y a 6 mois. Ani bi situation au Tekeléon. Bi Malian Famba Betigero là. Donc il suffit de préparer les esprits. Il y a un grand temps pour les citations révolutionnaires. Quand le sommet ne peut plus gouverner comme avant,
et la base ne veut plus être gouvernée par avant, comme avant. Au de situation bénie. C'est-à-dire que les conditions objectives et subjectives sont réunies pour une révolution. Nous ne faisons là. Vous savez que Jamana Marakom Korle, Malian Tigrou Lapi. Légitimité tout Lapi. Ou la légitimité où il y a béni. L'état de grâce est terminé. Jamana donc t'a fait au coup Marakom Korle. Ou Tigrou Lapi, parce que c'est l'Ibeka sans l'Ibeka. Les changements dans la continuité, alors qu'on veut un changement de rupture. Donc, mon rôle là, Belend aussi ça. Le reste, le M5, c'est la direction politique du changement. Nos bras, pour nous battre, c'est les jeunes et les femmes. En y a coordination, en nous réunir. Où il y a quoi, jeunes nous sommes comme comité stratégique qui est à Souma au Bolo. Nous sommes Banadron. Nous avons commencé à réunion avec le CNSP, le gouvernement d'Ali, ou Kassegiko, na uluto la tuguni na me ben ko la dron so ni jenu be bo ame tuguko nu bora ni jamana don chara utena pour rectification tuguni ou ba faut kuka démissionner qui ne veulent plus du régime de la transition yo de faille ne ta to mo shila personne ba do ka agent ba ankela be fembe arriver kata tuba bon ou ka mi fera réunion la odeni ko si après le mois de carême yelema mo do ko la la direction politique du M5 a déjà préparé les esprits. Ça, c'est notre travail. Ça, c'est le travail politique. Le reste, là, population prélève nos pays. Jeunes nous sommes au cours de bord. Nous, Borafana, rectification quota la ou Bafouko, la démission du régime de la transition. Au Kataraboui. Mais, on est qu'on hakila, parce que c'est ça le rôle du dirigeant aussi. Et si les gens ont fait milliers, on est démission nous sommes là, étage car. Tout taille. Anyana, minka jamanama. Ukana, anga sira kurata. Sira minuntara, gouvernement kola, CNSP kola, a Bemani. Fouille. Il faut un changement total de cap. Institution KLMB. M5 Samelite Kola. C'est le président de la transition. Kabna Kera. Encore aux institutions. Mbappé. Donc c'est la seule institution aujourd'hui, on peut dire, dont la légitimité n'est pas par terre. Haliola, Bema Beolao. Mais au moins, au Konibi, il faut qu'il prenne ses responsabilités face à l'histoire, face au peuple malien. Parce que Outara Tamani numéro chiffre, Outara Katab la place là. Quand tu es président, tu prends tes responsabilités. Ces institutions de la transition sont illégitimes et d'autres sont illégales. Ils n'ont pas d'expérience, ils n'ont pas de savoir-faire politique. Les problèmes du pays sont tels qu'il faut la légitimité de savoir-faire politique pour avoir un état de grâce pour préparer des solutions. Odea Haklinaï, en lieu de fonctionner, nous sommes Halikoun. Mais, maintenant, nous, notre travail de sensibilisation va continuer. Nous avons pays, mine tigre la transition là. Les mécontents là, où les Tachani de Katléo, où nous faisons beaucoup de démarches. Ailleurs, rencontre Chaman, nous engagé, nous allons voir. Rencontre Chaman, nous avons un fait. Et de sorte qu'après le carême, on donne le top départ pour le processus de rectification de la transition. Je ne nous non, pas top départ, rectification quota, top départ pour demander la démission du régime de transition. Donc, en bonne discussion de la Yann Sungarou Baba. D'accord. Mackenzie Béafo. Il désira le fien fleur. A fien mi laban le boula l'anjaba ani malola. Nga fura bala, fura togo shogel machine, 4 étages. Ni ma son oma, je ne nous mousso quoi, mais boni sungolo bana. Rectification to est blende, démission. Wan kelentede. Ibiga ka fanga koro mugo, fait 10 minutes, anu be suntiga la dungo da meka nyonga kalama. Sungolo be bandoron. Les conditions objectives et subjectives de la révolution sont réunies. Non mo famu. Adamne, anyebeka bi chuko ayala nye bara minkala. Ne de ibeka bi, chama meka ta foko M5 kereruka salongono, uluta do anye bara minkeo.
Le 27, 23, 25 mars, il y a un discours là, n'a bora masumala trop fort. Au dos 15 minutes, il y a une vidéo qui est fort. Oui, je suis déçu, ni régime ni encore. Au coffre, il y a un article là, c'est bien. Au désobéissance, au Sera. Faut faire un attaque à Boué. Anyo baradike. Au de monnaie, comme mina. En sur la gâteau, ou les cana. Konga biko doba fokulu M5 ruwa salon. Kurutaro ka onye bara mingo. A bara ni de shogal kele ya peke. Nye vidéo ke. Shogal vidéo mana 25 mars 2020. Ka article français. Ka ta media ka. Ka jamana don akli préparé pendant 2 ans. A monnaie kuma na de mugo nana. Fuye nyininga kone boloko mugo bo. Mo ayaw siga o ka laje. Nye bara minga o ta do. Mo kele ne fo awyebi. Na mo singa na M5 ma. Ante sungolo la. Ni sungolo bana. Madoka mgo bantula o ba sebe. An beno de kan. Nambora rectification de pleine démission. Nga ne afo demsene ku jo folo. U ka munyo. Chawraba jole me mu sans fait. Demsene te. Ulu bala ka u ka tande nga ne ko nga ku jo folo. Aya umiri jona u ka na jona. Akwa M5 wuli. Note nama wuli jona demsene ko ku démission ne. Wani mgo chama fona be kuma la namboro la. Tobu bado ya fo. Ko ni ngele ya buna jamana don ta fe. Ni fa mgo ku mara chogomi. O de sera de. Wa nambora démission no nyebe ga bintandi. Wa mo kele ne fo wi. Ka hakili la mo ya nga baradi. Mena la wolali atofonga we démission ni muso de. Uru perele no de. Nga nyafu yo nguka makono folo. Ambe mu yugo mu yudoni. Aya teria ka o miri ya ni sumolo ka ba. No ta me suntiga la dongo nambora. O rectification de we geni ni aya teria ka wole. Mu ye président ante manganke ola. O institution kay. Na to primature aya wole jona ko dama note. Alors, démission du régime. Voici le chauvinisme du garage à l'administration. 3 stratégies. Follow, identifier la faiblesse et appuyer sur la faiblesse. 2, se vendre comme la solution au problème. 3, brandir la menace. Donc, Hachimo de Kono. Anana Tende. N'est qu'analyser là-dedans. M5. Yentembala ko grève illimitée. Grève beka chaya. Farabugu mnelendu. Songo beka cherté de vie be. Malo fembe gelea beka na. Ou pendant ce temps, on beka colonelu ke gouverneur oui. Ka colonelu ke fambe. Kelete ka ke. Foraji jo. Non. Avec la kasurasi ke mise le service territorial. Na ko ko sera de ba kisi na wulila ni sera ko même ko kisi bois comme tetra na wulila avec gelade aw deselen fle barala wa bara min do ko gelente ha fura bala nga fura te be de bulu a fura be ne de bulu parce que jamana ko no ko nani de be dinetigu jabu kelaw lakana bogo ani marakelaw de ne nous sommes des politiciens professionnels. L'expertise, la politique est un art. 4 étages. Ndemo ayo sigi maukala auta nyedon. Nga nauma son. Sungolo mona ba metade. Wa nambora o te kleni e blende we gwenindi. Achemia teria ya ni sungolo kaba. Primature dira auma M5. One love à vous tous.